أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الأطهار وصحبه الأبرار السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها المسلمين بشوينا أول لك سي أنا شيخنا الشيخ يعقوب دكري كسبوك أمبال موكا ينغالو نيشنا متوني كابو كوفي جامانوكا ينغالي نونو أمنا أندادو ألاكا لسي شيخنا إن شاء الله أمانا سيكا منو جابي على شوينا أوديدو ينغالي فولو أوي أمبال مكيكا ينغالي ينوتو إبراهيم غرانانكو ينغالي ميني أكو أبفي شيخوكا أغا ينغالي جابي كما كو بشيخوكا جابي لا وينغالي جمعي الفرق بين المذاهب الإسلامية وبين الفرق كو فرافانسيا جمعي دي بي إسلامي الدين كونو مذاهبو نيونچه ani takasaraw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya diinɛ na mazhabu ye mun ye takasaraw fana ye juma ye ko a mago bɛ ka o fila bɔ ɲɔgɔn na a ye hal kana hunaka mashakil al mazahib wal firaq al islamiyya ko est ce que mashakilu ko kun bɛ mazahibu ni ɲɔgɔn cɛ wa ani firaqu ni ɲɔgɔn cɛ wa tagabolo ani mazahibu nunu qu'est-ce que problème kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa mushkilaw kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa o kuma ɲininkali nunu an b'a tengo sheikhu la sheikh assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah ngali nafaka bo fo kadbatim tiyara la ni kare nunu aywa wa sabla binin kana ke masailu ilmiya bawde minun question beta poser fo école bawne jami'a odila karandam kan fo tetu ko few différence min be madahibu ni firaqu ni yonche wali su'al bawde kramo anyire kramo be nyama la tuma dola pour kase ka bonyo na manno ko mate ko few donc tiens la masala be ngata chumina whatsapp ko mi ngata chumina abe confiance na fa me loni kala yira ka kan ka lon ka fo ni robba de bala la kan bela jelen kanda amin nin ka kan ka wala fu mo ka difference lo al farq bain al madahib wal firaq amba damna amoyra lamba fo la a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala muhammadir rasulillah wa ala alihi al athhar wa sahbihi al abrar rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa waffiqni lis-sawab wal haqq innaka antal hadi ila as-siratal mustaqim ya allah ya rabbal alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in amin madhhabu yiramu ani firqatu moyre folo halu fo ci ko te kile yefolo kile on te halu fo ci ko la o koro te kile nye ko boñu ko na fana wajibi do parce que mo chama be ta kile chama ke madhhabu ko kono bibina wala firqa ko kono bibina a kunte fo yi différence ma se kalom firqatu ni madhhabu ni yonche do ba kono ka fla ka kile nye wala kasru nyonya ci ko la wala relation ba do bu ni yonche ka sorate te fen kile wi rede te fu ta sawte kile nye moyre la auto tiklenye wa mana korofara la kilente madhhabu kure ko tasirati tasira mazhabu al madhhabu wode ye tasira kure jumanye madhhabul imami madhhabu imam al fiqh في المسائل الخلافية الاجتهادية ودي مذهبي يا فهموا عليه دلورين بفقه دلا عليني فرقة تكلي فرقة يجمع كودي كتومبا دو دلا جمع كودي وي ياي من دون يدين كو يرد يي parce que jama ko na tumoto be basoro jama ire ka intérêt jo be soro la tuma dola anyi mo ka intérêt be soro la tuma dola bo tuma do ire ka la nyini fona tuma dola o be ka damma tuguni qur'an nasutala hadisa tala o ire ka la nyini ba dammo fona be fora ka tuguni katla kala ka la nyini fora kan kasra kala ka la nyini fora kan mais be soro firqa ko kono anya gamelo de fecce be saka soro kono o te madhhab la madhhabu tadawriye madhhabu qur'an dron ala ka kuma kan ala kira ka kuma kan ala nyini fiqhu fam yajuwan be sura la ko di muhuma ina fa al-imam Abu Hanifa al-imam Malik al-imam Ash-Shafi'i al-imam Ahmad ibn Hanbal aw de toba suru
المنبر بينه الإمام جعفر الصادق نون بينه المنبع بينه mais سنة مغوفة مين يتقبع سورة سنة مغوفة وين نانين دي أيوة سنة مغوفة نانين دي هل سنة مغوفة بدها وربين دي mais مين يتقصر وين نانين دي مذهب التومن بينوت يتقصر ولا بنا كتونو أيفهم كو المذاهب البائدة مذهب منون تونو نكبا وتوي واتيكو تليلا موتونا كم موتونا وتقفنا بلا بركة كناية توني mais منون تقوم تونو دون بيكن كبركة نيو هل سير دمر دبي فرلاكا ودي مذهب نانية الإمام أبو حنيفة الإمام مالك الإمام الشافعي الإمام أحمد بن حنبل نينانين دي مذاهب منون يسنصرو نوتشر نبدنا فهم بالسنة موتشيلا أيوة على كلمة يا دم آمين آمين donc madhabu yɛrɛ kɔrɔ ye ko fiqhu la yala diinɛ yɛrɛ tilalen don fiqhu kɔrɔ ye jumɛn ye fiqhu kɔrɔ ye jumɛn ye ko faamuya faamuya in bɔra ye jumɛn ye ko ala kɛra kumana mais a ye kuma don fɔ nin yɔrɔ in na an ma se k'a faamu ou bien kuma nin kuma caman kiiti caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ mɔgɔ kelen kiiti caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ o bɛ ala kɛra ka kuma na ko ma an nususul amma bon lɔnnikɛla min bɛ se kiiti caman bɛ se ka tiire ka bɔ a kɔnɔ lɔnnikɛla minnu ka lɔnni selen bɛ mɔgɔ ma y'a faamu de a ye fo do o bɛ lɔnni kura minnu tiire ka bɔ a kɔnɔ o de tɔgɔ ye ko alimadhabu a tɛna basa yɛrɛ ka ide dɔrɔn kan dɛ mais a bɛ basa yɛrɛ ka ide ka wasa k'a bɔ ala kɛra ka kumakan na donc ala kɛra ka kumakan nin ale bɛ se ka lɔnni wɛrɛ jumɛnw de tiire ka bɔ a kɔnɔ fɛn kɔrɔ minnu bɛ na dunan kɔnɔ bi ni ala kɛra ma kuma kan ale bɛ se k'o jugement tiire ka bɔ ala kɛra ka kuma général kɔnɔ cogo di i y'a ye sa wa donc a bɛ na kuma tiire fɛn kɔrɔ dɔ nana sisan nɔ a kuma tɛ ala kuma jɛlen tɛ ala kɛra ka kuma kɔnɔ a jɛlen tɛ kuranɛ kɔnɔ mais ale b'i cɛsiri fɛn kɔrɔ min nana nin ye sisan nɔ k'i jija fɔ ka jugement bɔ ala kɛra ka kumakan général kɔnɔ sisan bon maa min ka lɔnni selen b'o ma o de ye a'immatul fiqhiyya o de ta sira bɛ ko al-madhhab ale tɛ tɔn sira ale tɛ tɔn ko ye ka jama dɔ fara ɲɔgɔn kan o ko tɛ et puis alimanbanani fan o fanba bɛɛ ye o salen kɔfɛ de u ka madhabu dilanna o kɔfɛ et puis u yɛrɛ k'a fɔ u ye madhabu da u yɛrɛ la an t'o kalama y'a ye sa wa mais firakatu dun i b'a sɔrɔ o ka kɛ o bɛ dilan tuma min na ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ yen wa jama ye ɲɔgɔn nafara ɲɔgɔn kan donc o ye tɔnko de ye o ye jamako de ye fɛn caman de b'o kɔnɔ min tɛ hali ayiwa min tɛ sunni soso sariyaw yɛrɛ ye ka bɔ kuranɛ kɔnɔ ani abubakar yɛrɛ ka hadisa la i b'a sɔrɔ caman t'a kɔnɔ ala ka libaniya d'a ma ne kan ka différence de fɔ sisan nɔ madhabu ni firakatu cɛ donc madhabu ye ala yɛrɛ sago a kira sago an b'a fɛ k'o lase mɔgɔw ma nin yɔrɔ fɛn dɔ filɛ ka na sisan an ma se k'a sɔrɔ ala kɛra ka kumakan jɛlen na mais an bɛ ala kɛra ka kumakan dɔ filɛ a ka général kuma minnu bɛ fɛn caman ta an ka se ka kuma in kiiti bɔ ala kɛra ka kumakan dɔ kɔnɔ bon maa min bɛ se k'o kɛ o kɛli fana o de ye madhabu ye fo yɛrɛ in ka faamuya fɔlɔ i b'a nin yɔrɔ la k'a fɔ jaga ala ko pure de ale hadamaden nin yɔrɔ ka dɔn a la a t'a la yɛrɛ madhabu de ko n ye mun de faamu ala kɛra ka kumakan na n sera ka kumakan kura jumɛn de jugement kura jumɛn de tirer ka bɔ ala kɛra ka kumakan na donc ala kɛra ka kumakan ko de dɔn ani kuranɛ ko de dɔn mais comme ala kɛra ye kuma fɔ mais a ma jɛya o bɛ ala kɛra ye kuma dɔ fɔ mais général de don kuma 100 bɛ se ka bɔ a kɔnɔ o jɔn bɛ se k'o kuma 100 bɔ an ye sisan nɔ o de filɛ ayiwa alimamu ka baara ye o de y'a to alimami abu hanifa n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ se k'i la sufɛ ta k'i sen kɔrɔta ta nɔ fo ka taa dugusɛjɛ a kisa nana ahmad ibn hanbal wulila k'a bɛ taa bɔ ayiwa a karamɔgɔ la i y'a faamu de wa a kisa ka jan komi a bɛ se ka n balo ɲinɛnin bɛ ka n t'a la n bɛ kuma la surun na a denmuso nin ye karamɔgɔba filɛ ale kɔnɔ ko a ye tɔgɔba min tun b'a la dunan fan bɛɛ fɛ ani ale yɛrɛ facɛ da ale kɔnɔ k'a bɛ taa sɔrɔ a bɛ si ka dikuru de kɛ k'a labato fo ka dugusɛjɛ ale y'i kɔrɔsi sufɛ ka seko kɔrɔsi a ma kɔrɔsi ta a bɛ si ka dikuru kɛ a ye si ka a sen bilalen bɛ ɲɔgɔn ka taa nɔ fo ka dugusɛjɛ fana a kunkolo jalen bɛ a ma sunɔgɔ dugusɛ jɛlen dɔrɔn a ko a fa ma k'e bɛ kan ka nin nakari an kɔni k'a ɲɔgɔn la batula tɛ waliyuba don jaga jaga n yɛrɛ de y'a kɔrɔsi sɔrɔ fo ka taa dugu a diya ne ma a ma kɔrɔsi a ma ala wele a ma dikuru foyi kɛ ala sɛku k'a ma k'i t'a kalama de k'an ka taa yɛrɛ fɛ yen nɔ o sara fɛ yen o sara min dɔrɔn a ko ya sɛku ko alhamdulilayi soro masala 100 ɲɔgɔn jaabi ala y'o nati ma n y'o sɔrɔ
to jagaji be kan ki miri de problème nu be na duna kono nu jabi lonne tala ka kuma kono anala ka kuma kono ale bi soko problème nu kitu tire ka bo ala ka kuma kan jere ndalu kono chodi abe kan ki miri la foka ta dugu seje o baraji ka boy ka karo kelenge batula e dekrula e nafla la dekrula Allah akbar ika sangelen ka be dikru kala be dikru ke foka ta dugu seje nunu be masala kelimbe nimbo o ka boy ka sangelen batuye abe fo ko limaza muna aywa muna wala muna ebe batu min kala tmadalo o famba bebe edina alachi anafa be se kelimpe di makachaya men be masala kelimpe min bo mais ka kebe betede abe question kelimpe min jabi di o be na sebe livre kono sansan a problème be mo la duna kono mo bayri ka joli wala mo million joli a bela jeli be solution sur ale ka kuma kan kelin ko donc ale ka kiti be buri na be wala filidla kam robo dibi ko kan ni yelene annebu nana minna ale budi nyetala ko mako warasatul anbiya aywa ya esa wodi ato chama bi no obe almambanu classe katim wali banu ka kadandika wali budan norokola obe arakray so wala ka chaya obe karama o chama soro nunto otekalma apseka kalma mari kuto soro ka chaya abu hanifata shafi'i ahmad hanbal nunu apseka ka uluto karama chama mafol kanya hayatu kono mais la haralo daraja ka bunu pion pourquoi parce que de nyasira anibu ketalla ka mo dlan ka société dlan ala ya ka jombla ka duga wasa ka batuka ala ko fuye problème fait hamana na masala ou la question gelona olu de ba bejabi mais ay mo mi dikuru kala ba olu ka question jabi ka do olu tay dikuru bade anika mo se ka se ala ma chudo fana ka baraka bon mais duka bodoy duka bodoy ne fana ka kan kallon différence bu ñu ñonci voilà duka baraye problème nu bena mo ma question benama question benama ta jabilo mo ba juri julu ta jabilo ni qur'ane fle ata kono ni hadisa fle ata kono woloni kala ba mun be no bi chesri ki miri ala kala kuma kan na fogata ay ka kuma kan ni jabi ala kala kuma do kono ka fo ni qur'ana aya kelen soro wala ni ala kala hadisa do kono ika question jabi fle nyabone ala kala kuma ni kono o bisika mamun kan loni be so ma wolu de be wele ko ashabul madahibi aimatul madahibi aywa oli be welete ايوه يرى الامر ديفرنس بلي بلي با ودي بمذهب كوني فرقه كوتشي باسكو مذهب كو على كفل كنكان تا اني روكا دوغالا جماكو كما تالا انغا نيمو دوتا وفنا تالا توني تالا بنيا منا وبنا غوتي ديك ولا كا اسلاميه كا نسوكي c'est-à-dire كا نيمو دو فلي كا شريعه كونديشن فلي يا فو نو دافرا نيمو منا امبو كان كان نيمو يي وبكو كومان كا خليفه نو كان كا سيكا باتوكي an kasi kanjo ambe si kanjo ambe bay aka fana kafe parce que bay abeke wajibi de khalifa dron de do ko kokal خليفة درون إنا على كرا ولا كخليفة أبو بكر ولا عمر ولا عثمان ولا علي ولا خليفة من نوكوفة خليفة درون بيعكو واجب دي بباي أنك تدبر فناي عندي دين دوني تكاليك كان كان يموي نيجي موي كان يموي أجوب بتشايا أمي أكيدان تطلع من أبينا فكوني كارسي دين يموي هلا كان مريكو كان يموي بيباس روس سجنه دو فم بفوروما donc comme on dit qu'on تكاليك أن فنا بيلي دو ما كفني كون كاسيكا جو أم بيد لامري إدي أنك دين يموي e ka yamari ka bangul ka teman ka jamana nyemo kan aywa dine nyemo ani jamana nyemo afla be ala batuli wajibi de nasru mam bla fenami haramu ye me fem to ko dine nyemo de ka yamari ka buka tumi abela jilenka Allahu akbar yaye donc ani don de la tike kun ka da juguma fembe be na fama ni to cin toke kin kela islam ya kun abebe la lekelin be dokun bona ma ya kan yo doni ban siga kun an fana be laydu da maka bay akafe ka fana la benembe ka laydu ta yambi ko ni kwan ka wuli ka minke ni ko ambe ka sun dam na lagam salon amba damda ni ko saliba fana karo sa do di mina mi fanye ambe laydu ma ambi ko foka tan sa foni ambla ala sosola o de kuray baya ay laydu drondi anyu de famala laydu dron ايوه يا فهموا على كلمه يا دام وفان قال ليدو ني فنتو بو نيغون ليدو يعني فما تيغي لي و 600 سا هي اني ديفرنسي سا مذهبني فرقه تشوا وفرقه كو يرتيلا اني مذهب كجان
anya fam saka madhab ko ala ko dronde ani ala kra ko dron yoro minu ni mo ma saka fam ya sura ala ni ala kra ka kuma la olu ka bara ko de nyina bo fo ka saka question kuran nu jabi sura ko di mo ma ka mo bo dibila ka mo bla yele na olu ka bara yodi ya famu bo alman ban chaman de salen ko fe karando mu ni convaincre na ka jabu ye olu do organiser o do mun kera mani mun alman malika tasira na ka question ye mun convaincre olu to dara ko malikiya bo abu hanifa ta kam mo mun fana taro ka tasira fe olu to dara ko hanafiya bo amna shafi'i fana ma mun turale kasra ko kachar na kono wolu yera to da ko shafi'i no ta almam yera mo to da de a chambe akira almam yera salen ko fere bon firqatu mo dun kabna tigi masado bata kabno yor foko bonyona ay resigile nyine ba sura kada ay refuna aywa et puis minga mi ya danger fana firqatu ko fana natumbe ka alakama khalisa liwajilla anyere ni roka dohala atumeno adoni wala bisuru hali ate madhabu bode ma bi madhabu fando tanore madhabu ko ala ko drondi ala kallanyi ko se mo ka question gele mi na jabi ma lon few ka se ka tire ka bola ka kuma kono ko di mo madhabu ka barak bilibili bendronde aywa ala ko jelendo almam yere ni rotala atina fa ina baya kefe almam malik ma fa ina baya kenye shafi'i ma fa ina baya kenye abu hanifa ma aina baya kenye hamna hanbal ma fa aina baya kenye aina ke khalifa wala te khalifa wala nyemo de me khalifa wote aywa nyemo de don me khalifa wote khalifa parce que wote makuye ya fam mais firqatu ta olu be ta réunion di mushawara deke ya fam islam ya dene condition mun ko nyemo la obulu chama fle no dafara mamina ou bien na ma dafaila akachaila katemi tokan o soro kita mais o soro ala siranya jati jabi ya famu mani parti ko bana bula wode kacha bibi na ma yo fa alawa yo yorora parti ko bana bo donala bono don iba soro mun be faade drone fe o lutte mo ko nyemo ko fo mo min be kak ado ordre di yoron kele ay tan jamana ti ay ta bon ka werla kata min bo ordre di o bo drone de taka kany moy en tant janto gero ko fono ya famu o donc o ye toujours la soro yere tasira mo yere ni ina fa fi jamana bina tasira be ba soro yere ka tasira ubi hal ni qur'an aya yira la nan ko tasira tekelenye hal nu ma qur'an aya blade ubi qur'an aya bulo tolo mi fa ka kamare fo ba tolo mi de kamara da mais anyu xam ni tan soro do ngoro be nambuno hadisa exemple de madama dawma tasira mu manya ka jamana feya nu yi qur'an aya ya ne la ka hadisa salenye o ma son ka barake na few parce que anu ka tasira be fonyo ko o yu ka tasira la la ka tasira mo exemple de madama dima kenakan akacha Allahu akbar mais pas on indi ton kokuju parce que ko yi ka tasira yi fonga do foka tabla islamia nola islamia de ala ko ta kra ko ta ka dawma mais anya ka tasira anya ni faraka ni yango tasira ni yango tasira qur'an aya tala hadisa tala e ko ka tasira bo ka tla ko tasira in kanu kire fa ka defense ta fa la banani qur'an aya fo yango ko do be qur'an aya bulu tolomi wala ni hadisa salendo iba tolomi ba tolomi de ko kine fi ala ko kele fo مثلا سنو الكرا محمد صلى الله عليه وآله وسلم كليلا صحابو تنبككم بنا نيون فغاني الكرا بسالجيتا دي وبنيون ديغي حديثا يفتو يكادون يقتتلونكم بنا نيون فغا الكرا سالجاجي نوفي دو با مي دو با كوكا بنا فركه فاسا ya famu donc ala kala salita ji ka gira nofe do ba mi do ba keka akeki yere ko et puis adola ala kala ya fokaya akita ya famu ika do boy ka do mi ala ala kala hadisa bukhari kono fara ha allah ya famu bo mun go sako seben den te daga qur'an aya nasi te daga ko shirku ye bo do ni hadisa façon yo oludum ba lonkeni qur'an aya nasi ken ka bungati ala kala ko jikeni ka ya famu bo numi ji kala kala ko jini saljaji numu bari jona o beta bo laban o bejla ki sura parce que aw yo qur'an mi ka qur'an aya mi ka bungati ala kala ko jika aw yo bali bo sahaba du ala kala re saljaji ta ko mi ka tlaka ake ku yere susa ka do bo yere ka donc be obligé ka bani hadisa hadisa salif le bukhari kono no uti ba mari mo ba bolo tomi ko bina fa ko korbe da mari ni sahaba doron de da beta kuma ube ko do lanka uta im uti wajiri ka kan ka chaya uti afo mo ko ka dalebe ubadu muna parce que lu ka tasira de ko se bende te daga nasi te daga
ka nasi juma ye ka qur'an aya ka sebe ubi ka jita ka karan kala mbeto ji fengo fenni ay ni ba utiliser ko ji gansante tuguni ka bura ji gansanyala nasi ko dine fankan ko sin an ko sin asila akora sebe ndro ede ya karanwo ka karanke jila wo wala ya seben ka kala wo abe ko de ko ji le mara sama ka abora ji gasanyala donc nasi korote korone aya ay seben do ya famutinde nasi korote alni kala nge jila wo nasi parce que ji min ko ji gansante tuguni ala to gundo bala wala qur'an ko gundo bala wala barka bala wala kenya ba kono wala o de to sanko nasi aywa bani mo mbano la sano ya famu observation ci wadi ka fala kira koji ko fera bisa kada na ka bo daga di ba jila ke ko ala kira koji oni nasi juma ne kabo nasi ji o de kabo la kira tai o aw ya ala kira ta sahaba ya ala kira tai da daga di aw dum banaka fu qur'ani ala ka kuma kan wota aw ya obon donc o bena obligé o hadisa façon non na dron o baye ka ala gushi wala o bi hadisa in tolome parce que be bukhari de ko se ka ko hadisa salente o tuna se ka fariya ka fu hadisa in salente ya famu de bo lu dun ka tasara fana ko nasi te da bo fendo fleka nani femi hal nasi fana hal wo fana awa ala hal nasi ni qur'an aya nasi fana kapsawi ala kare mona fa sarji gansanta wala kabe a kungololi ay nyogo sama dibe ka kun sigi nofe ana asalita ji nofe jonya fo bukhari hadisa sale suna mo yerefe bo tunganga fanga din makani fo fambe to ka bada pourquoi parce que anu ka tasra te nyota aywa donc no duna tasra ko na dina ko na be shi au fe abe suna mo fe abe salafi fe abe sufi fe ndefa ngale made ni do wala soramba be exemple kenen dima est-ce ya famo donc ni na nyoda obeti ya famu ina fo shi au fana fe ona nyoga na obeno ya famu de shi au yere chaman balon ka fo ambam so aishatu woye ala kira yere furu muso mbe wele afuru muso mandi o timinen ko fe qur'ane yere ala kira muso to da ko muminu ba bo na fura muminu ba jonya fo ala o tigi ibamso itibamso lebu chuko mine to tigi lebu fuka tadna wuli allah non ibamso de do mo be saka ibamso mo bi wolo ba lebuwa qur'an de ko muminu ba de ala kira muso ye muminu ba de bo muminu ya o baya ka bokati me an ka parce que dine baya ala de baya sabati mais an ka baya wodi parce que yengulo abse ka kay babe ke kafiri e be ke islamé donc o te islamé ya tasiraye ya famu mais qur'an de jigina ka fo ala kira muso ko ye muminu ba de o dine ka baya de o ka bongulo baya yi bo be dumalo mo to son ki wulo ba ki bo ka hal ni lebu yala ka fo kuma te lebu yate bo hal ni lebu be ken wulo ba bo le dente so ma abada ebse ka sey bam so ka le uma chura to la kadi ya famu o me tasra ko kama aywa tasra ko de kama hadith qur'an aya fleni ko am ba do manta to ambe do famba ma parce que an ka tasra de yanti muso fe ambe lebu nyina la ni ala ya kamba o bela ankeni am te ala la batu yano ala la batul diya parce que ba kan ga bat bunya de donc ni do fo suna mo ko tan kan ga do fo shi awtala ya famo mbese ka duru tanta fo abela kan nasu sale ka tlaka ki bama ubie ka bolo kilomi faka fevra fo mitu se koye ubie ka tawil façon do kala mimba se do gato barate keni ala ka kuma kanye barate keni ala ka kuma kanye ulu ka tasara en ka to fanga ko toujours aka to ulu ka tasara boninde ko esa yik ala ka dine boy pew ki ka tasara blanola an ka tinya fo ko juguti ni nasu na dron an kan ka tasara blanga to ala tako aywa ni ala kura ala kumana ajera ala kira kumana ajera asahara ikata sara dari chiko chugi babla pew katuwa ala ko amba fo ala moy mani ala tabla ita idro la harabe eto fale donc y exemple fuladi ya famu madhhabu ko ani firqatu ko woni te madhhabu la madhhabu ni nasu yira ya famu ni nasu yira kaba al-imam malik ni shafi'i nununi abu hanifa da ni ahmad hanbal nunu abedo ko وكوكو وكل من أهل المناحي الأربعة يقول لا أدري فكن متبعة يا فهموا وتنبسر على كما كان مننا سيدي كافويا بيبنا كرمو كفونتيني لومبي حال ان كرمو غانسام يا كدوب امنو مسؤولين هل بلوكونونا ان كفونتيني لو هو كل من اهل المناحي الاربعه مذهب النانين كلمو كلي اكرمو بو يقول لا ادري فكن متبعة نو يكيسون بوزا كنترا با فناتا لو با فنيالانتيني لو الله ابا فنتالو كلك بيننا فكن متبعة وتما كان بكاتو ان كان بنو كو بيبنا مكو يتكرمو شيمين دا فكونتيني لو
ndeni lombi obi meta kitabu de la kaso kana jabidi akado ka girin ka jabidi to kama ko kana mo rata ko ayre ma sega jabi o ala kalimani adam amin e difference ye nunka ko ala ko piri fola aflana fana ko almamba nanini akele wo kele nya fo ka nyama ya kono ko luka kuma kan nani ala kira ka kuma kan fora nyon ko kayin ka kuma kan bla pew o ka to ala kira tala e difference ye oni ani firqatu ce firqatu mo wolu be ala kira ka kuma kan blaw ira ka tasira kama me madhabu nani yimdo fo ko lu reni olu an o ka so le ka boddu ko ma be suna mo bulu non firqatu mo ka tanye mo ani madhabu nyemo ka bo firqatu nyemo shine keme ma firqatu nyemo ire lonte yoro la to dola o yara de bala be jamanu ka e ba so o yara dona buka nyemo holo ba so yoro jamanta kala ya famu donc si ça y différencier wa madhabu kuye ala yere tadibe ta abana akira tadibe ta an tabibe la pew ni mo yan tata kala kira tabla anta ya fayi o de bu feno o be danga de sur la haralo inu te nyoya abada madhabu ko dia to madhabu kanyi fuka da matim ka dande kan mais ta subna do fana kono do fana yale knya ka fana défense ta ka tasra défense almami akete ko mema son ka kete fuka kele ka no fe ta subna na do fana la donc différence mimbe madhabu ani firqatu koche hakla ni nya doyi ya famu to yire te kelenye fulo lañu te kelenye asigi cigo te kelenye madhabu ko famu yali de ko ni mu famu ala kala ka kumala mais firqatu ko wodi ni jama do dirige liye firqatu ko jama kurudo ka nyemo kula ya famu o nyemo ni fana ala batuli wajibidi katla ka to da fana ko khalifa ya famu mais madhabu ko atifu abu hanifa ma ko khalifa madhabu nyemo atifa ma ko khalifa mais firqatu mo fi oluka nyemo ko khalifa de mo khalifa la batuli we nyemo o wajibide mo dama yakabe ka wajibi condition fo condition ka dafala bo condition dun dafala be almambanani na madhabu mo ko almambanani na nyemo ya condition dafala mo la ka tami firqatu nyemo kan o la batuli ma ke wajibi aw bi awta batuli ke wajibi yi différence ya différence ka bo fo ka de matibi kelonte grâce na yore ma wala ga famo kasi ama o tsaka sera grâce ka khalifa firqatu jamakuru yalo abe makka yunun kono abe jama abe iraq bibina abe sham abe yaman abe yoro chamambi ko ibe islam jamakuru ba doye wo ya todo daw yerela ya famu exemple sans qaida oui firqatu dode nyemo ba balabi yilaydu tayi ambila butu fuka tansa ala ka yamar la batuli kono donc ulu ka nyemo la batuli wajibi de ba tomba bare be yira balo kele ne kele fla fo ba to jati akacha ya fa be to da yira la ka nyemo ba do tayira la ka fo an ka tonto yini an ka jima kuru to yini an ye kar sare kan ka nyemo ba ye ka kan ka khalifa o de be wele ku ulu ba wure ba ko khalifa aywa ya fa bon si sans ça o khalifa ni olu bolo o la batuli wajibi di na ko ay minka o te farnya ka foy ke bo fali fen kala ni yetano o te farnya ka bada o wolle makono na la ko bonni ordre d'ayta misrinti ay ordre ayta ni fen bosé yalla kata tafjir kata tin yorena ka mo khalati wala ayta ni dun kele wala ko takkar safra fakal yorena alli bi ordre de dron ou te hala nyani tuguni plan fait betega foka to tigi fa wala ka to ko be kede ya fa do alika yamari alla batuli wajibi de aywa bon différence min be ale di madhab tesa madhabu nyemo yere ma yere sigi folo ani mo ma d'accord ayin ka ko nyemo o fana makka alila o te benen ko be sabana mi ale yere la batuli te wajibi kalma maliki la batu te wajibi shafi la batu wajibi ya famu mais abi wa atake wajibi muna ati wajibi ya khalifa ya deka aywa nata ulul amriya abika wajibi ati Allah wa ati rasula wa ulil amri donc almam maliki shafi abu hanifata fiqhu sirafe nu ya yamari fenfena wajibi de do nasra ala société nasra ala société ya famu mais khalifa ya wajibi yali o kabon ali parce que les ma to da ko khalifa mo fana ma to da ko khalifa bon nasu do na khalifa tala ko précise halika bay akka fe ko wajibi de mais ka bay ak almam maliki fe o mi nyemo ba nunu ye ani shafi'i nunu ni abu hanifa ta nunu ni ahmad hanbal ni ka ta bay ak wulufu te wajibi ni ya ka be daga me wajibi te
parce que ama ke khalifa ye ama ila to da khalifa mo ma ke khalifa ye et puis ale ka nyimo ya salen ko fede nata ma nyimo ya nyini ale ba fe dro mo ka dine famu yoro mo ne problème bala dro mo ka se kala ka dine famu aya sibe ko dron de la donc ale dine la famu yali nyimo de do ni tonde nyimo ye afamira différence ira ko sebe donc ne ba nyina mbale mo fo kan cassette ni chari fan be fe fo be kasse ka lo différent du man de be ta sira ko nunu ani madhabu che madhabu tanin do fo ka de matime aywa mais ta sira tuma da be tanu tuma da te tanu et puis hala ta sira ira katanu fona hali munu ko ka be tanu ni na tanu kunna na de ko fo nyonya bala aywa abe tanu ko nduma na ya sura kundi kan be kan préparer minnu bɛ Makka minnu bɛ Faransi minnu bɛ Mali la minnu bɛ yen fɛ bɛɛ ka tɔnba dɔ dilan ka ɲɛ ka ɲɛmɔgɔba dɔ k'a la a y'a faamu mais aw ka ŋaniya fɔlɔfɔlɔ ye min ye silamɛ diinɛw ka ɲɛmɔgɔba min bɔ suru la n'a t'an bolo bi an ka se k'o lasegin n'o y'an ka kalifaba ye parce que diinɛ wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen ɲɛmɔgɔba b'olu bolo bɛɛ b'o lɔ diinɛ wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen u ka ɲɛmɔgɔba bɛ yen bɛɛ b'o lɔn bɛɛ b'a tɔgɔ lɔ diinɛ wɛrɛ mais ɲɛmɔgɔ kelen tɛ silamɛw la bi jamana o jamana i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔ b'o mɔgɔ la tɔn o tɔn ɲɛmɔgɔ b'a la mais silamɛw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔba kelen o t'u bolo mais diinɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u ka dugu o dugu ɲɛmɔgɔ b'a la mais ɲɛmɔgɔ ninnu kelen bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba bɛɛ b'o lɔn o ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye donc silamɛya jugu ye olu t'a to ye o ye an silamɛw ka ɲɛmɔgɔ bɔsan na donc ni tɔnw ka ŋaniya belebeleba de ye an fana ka se ka ɲɛmɔgɔba kelen sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔya min bɔsan na fana ka se k'an ta sɔrɔ an k'an préparer an k'o boriboриw kɛ i y'a faamu an bɛɛ k'an ka tɔn kɛ baarakɛtɔn ye silamɛya ye an kana an ka tɔn k'an yɛrɛ tuguni k'a fɔ an yɛrɛ an k'o b'a la an ka baara kɛ silamɛya ye n'an bɛna tɔnsigi kɛ silamɛya tɔgɔ la an bɛ tɔn bɛɛ wele parce que bi tɔn tɛ tɔn tɔw wele ah non non parce que tɔw tɛ silamɛya ale bolo mais n'i bɛ silamɛya yɛrɛ san n'i y'a sɔrɔ i ye taasira dɔ ye i bɛna mɔgɔw de silamɛya ko dɔ la i yɛrɛ ka tɔn mɔgɔ i tɛ da o dɔrɔn ma dɛ fɛn fɛn tɔgɔ ye ko silamɛ hali tɔn kelen o kelen i bɛ se ka mɔgɔ caman wele an bɛɛ ka na parce que ne ye silamɛya ko de ni don min na aw bɛna kuma yɛrɛ ka tɔn kelen pe ko kan aw kelen bɛ se k'o kɛ mais fɛnw bɛ kɛ silamɛya tɔgɔya de la bi ka tila tuguni i b'a sɔrɔ tɔn mɔgɔw dɔrɔn de bɛ wele tɔw tɛ wele pourquoi parce que tɔw ka silamɛya tɔw ye bida mɔgɔ de ye tɔw ye kafiru de ye tɔw ka silamɛya ma de kɔni o de y'a to an tɛ wele bon n'o kɛra ten donc a tɔn ko kɛra tiɲɛli ye a kɛra silamɛw farali ye kɛra ka silamɛw fara a ma kɛ ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan wa a bɛ kɛ haramu ye sisan a ma kɛ fana an ka se k'an bolo ɲɔgɔn fɛ an ka se ka ɲɛmɔgɔba kelen sɔrɔ an na Abubakari ɲɔgɔn wala Umaru ɲɔgɔn wala Osmani ɲɔgɔn wala Ali ɲɔgɔn an ka se k'o sɔrɔ min bɛ kɛ kalifaba ye min b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni kalifaba tun bɛ yen jelibɔn bɛ dunan kɔnɔ silamɛya cɛla a tɛ kɛ abada hali ka fitina wuli sisan Mali quartier dɔ la ko karamɔgɔba bɛ fitina wuli a b'i to Maka wala a ye bila ka na Mali la sisan an y'a mɛn ko karisa fitina wuli bon a y'a faga a bɛ faga o sɔgɔmada bɛɛ ɲɛna ou bien alimami dɔ ye fitina wuli khalifa bɛ cɛ bila ka na ka yan ɲɛmɔgɔw ma a ye karisa bɔ alimamiya la sisan or ale ye labatuli ye wajibi de ye o donc mankan bɛ ba silamɛya kɔnɔ pewu sisan mais sisan tiɲɛlikɛla a jɔn bɛ tiɲɛlikɛla ɲɛngi sisan nɔ ba jambila i ma silamɛya kɛra tulonkɛ ye bɛɛ bɛ taa wajuli kɛ ni khalifa bɛ wajuli kɛ tulonkɛfɛn ye de wajuli bɛ organiser de ka tɔn bila kama n'i bɛ wajuli kɛ a ka sɔrɔ condition dafalen b'i la wala diplôme b'i bolo parce que kuma dangereux don kuma kelen bɛ se ka mɔgɔ ba tan mako dilan kuma kelen bɛ se ka jamana bɛ poisonner donc kuma man ka di maa bɛɛ ma ni khalifa bɛ yen bɛɛ tɛ kuma abada mais olu ka diinɛ wɛrɛ mɔgɔw olu ka wajulikɛla ka ca de o ka ɲɛmɔgɔba bɛ n'u ye bɛɛ bila dɔrɔn a bɛ ordre bila ka na sisan ko ka ɲɛmɔgɔ wuli ka bɔ yen n'i y'a ɲɛmɔgɔ sɔnna sisan bɛɛ ka wajuli kɛ olu ka diinɛ tɔgɔya la dɔw ka taa manamanakan fɔ kalifaba b'i to u ka ɲɛmɔgɔba b'i to f'a ka jamana kan ka ordre bila ka na yan ɲɛmɔgɔba ma ka wuli ɲɛmɔgɔ la ka fɔ i ka jamana y'i bila bara min i ma se ka kɛ ka ɲa an y'a mɛn dɔw taara fitina wuli an ka diinɛ tɔgɔya la o tuma e yɛrɛ ka bɔ yen a y'o tigi fana bɔ bɔ yen donc o bɛ tilen wajibi la o tɛ yan silamɛya tɛ bilali bajambilaya la il faut que silamɛ bɛɛ de ka wuli ka silamɛya sauver bi na ka bɔ nin wajulu façon ninnu na bajambilaya ala ka limaniya d'a ma donc hakili la an bɛ se ka kuma suruma min fɔ différence min bɛ madhabu ni firqatu cɛ o de nin ye inchallah alhamdulillahi rabbil alamin Sheikh an ye nin yɔrɔ faamu kosɛbɛ nka halisa ne yɛrɛ bɛ ɲininkali dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la jumɛn ye komi i da sera mazahibu ninnu ma i ye mazahibu dama dama fɔ anw ye an y'olu faamu kosɛbɛ mais firika ninnu est ce que i bɛ se ka i da don o la k'o fana dɔ fɔ an ɲɛna misaliya la an ka se k'olu fana dɔn wa firikatu n ye dama dama tɔgɔ fɔ kuma kɔnɔ
مثلا أو يركا جمانا يرتو دنيا يركونا فرقة بلي بافلام نوكا بو فرقة بي فهم كو أهل السلفية أني أو سلفية أني الشيعة أيوة يا فهم دونك الشيعة وي بارتي دي يا فهم بارتي بلي بادو يا فهم أو مي ale fana ni y'a filɛ cogo dɔ la n'a a ɲɛsira diinɛ ko la i y'a faamu a bɛ f'a ma madhabu n'a kɛra diinɛ ko ye k'a fɔ Jafar Sadi ko tan nɔ alimam Ali ibn Abi Talib ko tan Al-Hasan ko tan diinɛ problème fɛnw na olu ye mun de fɔ a la a bɛ taa madhabuya kɔnɔ voilà mais n'a kɛra ghuluw ye ka kɛ kafiri ka mɔgɔw tɔ kɛ kafiri ye ka sunna ka madhabu mɔgɔw salafi mɔgɔw k'a fɔ ma ko ye kafiru de sunna mɔgɔw olu ye kafiru de k'a kɛ olu kɛlɛli ye sunna mɔgɔw fana k'a kɛ olu kɛlɛli ye k'a fɔ fana ye kafiru de ye o k'a kɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ye a bɔra madhabiya kiti kɔnɔ pewu a taara firqatuya kɔnɔ donc o tuma shi'atu ye firqatu de nin cogo in na salafi fana ye firqatu de ye y'a faamu bon an ye exemple di i n'a fɔ qaida fana ye firqatu de jamakurubaw de don ɲɛmɔgɔba kelen b'u la y'a faamu ka baya k'a ye fana k'a fɔ an ye baya ko de bɛ firqatu ko la mais madhab ko baya ko t'o la n'i y'a k'a bɛ daga mɛ ale ka taa olu ma baya yɛrɛ ɲini mɔgɔ fɛ alimami maliki m'a ɲini shafi m'a ɲini yɛrɛ mais firqatu t'o la ko la olu yɔrɔ ka fɛ o b'u ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ de ko al-khalifa khalifa i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ bila ala ka abubakar nɔ la wala umar nɔ la wala usman nɔ la wala ali nɔ la o ye place ba dɔ de ye ka t'o ta k'o d'o ma o dun ma di hali alimamiba naani yɛrɛ ma fɔlɔ e y'a ye sa wa donc sisan nɔ qaida o y'a dɔ ye jabhatun nusra o fana y'a dɔ ye o tɔgɔw ka ca o i y'a faamu n'i taara yɛmɛ ninnu na sabi i bɛ ko tɔn filɛ nin ye a tɔgɔ ye nin ye o ka ɲɛmɔgɔba tɔn ye nin ye i y'a faamu mais a fanba bɛɛ bɛ ɲɔgɔn faga la sun tile bon ɲɔgɔn faga min bɛ yen sisan nin nɔ o de ye fɛn ye min ka go ala ye ka dama tɛmɛ kuranɛ yɛrɛ kɛnɛ ko maa o maa hali a y'a fɔ yahudiyaw de ma mais a kitiw bɛ hali silamɛw kan n'i ye ni kelen pe bɔ ka sɔrɔ a ma faga kun kɛ tɔɲɔli ka k'i tugu k'a faga ni kelen pe dɔrɔn k'a bɛ komi i ye dugukolo maa bɛɛ de faga mɔgɔ dugukolo maa bɛɛ ye jɔn ye i y'i fa bɛɛ faga i y'i fa Adamu faga i y'i ba Hawa faga i y'i wolofa faga i y'i woloba faga i y'i furumuso faga i y'i den bɛɛ faga i ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam faga i ye annabi bɛɛ faga i ye dugukolo maa bɛɛ faga ala i ka kabila bɛɛ faga i ye dugukolo maa bɛɛ o jurumu de bɛ la i kan nin de fagali ka jugu silamɛya kɔnɔ ka tɛmɛ diinɛ bɛɛ kan diinɛ si tɛ min ye fagali jugu ka sɛnɛ yɔrɔ la a fɔra yahudiyaw de ma dɛ i y'a faamu de mais a kiiti sariya y'a buri ala kɛra mantɔn bɛɛ kan ko maa si kana fagali kɛ n'a fɔra ko maa minnu tɛ tɔn da aw yɛrɛ la aw ka tɔn idée de bɛ kan kɔ bila ɲɔgɔn faga la parce que tɔn de bɛ na ni ɲɔgɔn faga cogo di tɔn bɛ na de kunkolo la a bɛ laban bɛ na i kunna k'a fɔ an ka tɔn f'a laban a bɛ don ni la a bɛ don jeli la ɲɛmɔgɔ mana to ka tɔn k'a fɔ aw de bɛ tiɲɛ kan aw de bɛ kisi fo dɔw bɛ na miiri k'a fɔ donc an tɛ se ka kisi n'an ka ɲɛmɔgɔ tɛ an mana to an ka ɲɛmɔgɔ dɔrɔn de b'an kisi ɲɛmɔgɔ tɔw t'an kisi donc silamɛya kuma yɛrɛ tɛ ɲɛmɔgɔ an ka tɔn an ka ɲɛmɔgɔ n'an y'an ka ɲɛmɔgɔ la a laban silamɛya mɔɔ bɛ dɔgɔya ala kɛra yɛrɛ kota o bɛ dɔgɔya kuranɛ kota an ka ɲɛmɔgɔ kota an ka ɲɛmɔgɔ kota y'a ye wa bon o laban sa o de bɛ taa donc ni ɲɛ yɛrɛ di fagali ma n bɛ dalijana kɔnɔ parce que jihadu bɛ kɛ ala ka kuma de kama mais sisan ninnu bɛ jihadu kɛ ka tɔn de kama jihadu bɛ kɛ de ala ko n ka taa jihadu kɛ ala kɛra ko n ka taa kɛ n bɛ taa kɛ silamɛya tɔgɔya la mais ninnu ka jihadu a bɛ kɛ silamɛya tɔgɔya la mais n'i y'a hakika filɛ a tɛ kɛ la silamɛya a bɛ kɛ tɔn tɔgɔya de la parce que n'a tun bɛ kɛ silamɛya tɔgɔ la silamɛya ko ka jɔ sisan non fagali tɛ kɛ n'i ye mɔgɔ kelen faga dugukolo maa bɛɛ fagali junubu o de bɛ la i kun na ko k'a jɔ e m'a jɔ i tɛ kuranɛ kɔ tuguni i tɛ ala kɛra kɔ donc tɔn danger yan de lahara la kunkoba de b'a nɔfɛ ala k'an kisi i y'a faamu donc n ye exemple dama dama di voilà mais toujours si aw ni sunnamɔgɔw ni sufi ninnu wulatiw b'u la mɔgɔ tadiyinɔ b'u la fo ko fana lɔn a mɔgɔ ɲumanw minnu tilennen bɛ minnu damakanyalen bɛ a bɛ si aw la a bɛ salafiw la salafi dɔ bɛ yen a tɛ si an mɔgɔw kɛlɛ a
atu kafriya ati aishatu nini ati abubakar nini ati abubakar kafriye atu la gusi aba huma ko shi'a mu'tadiluna da makayalembe awira abu yetuma dola usen tekele shila o kan dale buka tasrala o be saw ka fana mais taw buka islamia considéré atu la gusi o nyon kera Égypte khali adina nyamo babe azar nyamo bado ani shi'a kan nyamo bado o ye debake debani ko ne yira bala bebe kan nyon ka dine ko sabati o be nyon bunyala ya famu o te nyon ka nyamo kala kafiriye o te nyon la gusi la o be fa ka tiyadilo mba fa ka tiyalo ko mba fa kala sagolo me fa ka tontala o e ka koy o bor ala kola fa ka tontala o e ka koy o bor ala kola me fa ka to ala tala nyeke mbe soma fot nyade kay wodi koy ala ko o ta tun kerode no wala ko shitun tala o ay fuma ko suna mawla ani shi'aw la ko al mu'tadiluna aywa mo munu nyabon kadru kono kata ke kafiru sadiri hadi kay ini kafiru kajje o kafsa ini shi'a kajje suna mo doblo ya famu bon ini kafiri kajje o kafsa ini suna mo kajje shi'a doblo suna mo doblo ini shi'a kajje ini kafiri kajje o kafsa ini shi'a kajje afla bere beni chukula tuma dola donc we nyon kala kafiri e dum balu be ala kala ko afana bode ko etofle et la kofla tuguni ibe muhammadu kalimin ko sallallahu alaihi wasallam e bala fana bodi ko me tofle be tasra de fle halsa bo ibe qur'an kalimin ko fana bodi ko e to shifla la halsa e ala ibe kan kan yesi koro kalimin fana be nyaso kalimin la ala kalimin to do kalimin bada e dine robla atenga parti la drom ba fa ka dawde kan mba juga ka dawde kan bo nunu bo kela shi aula ani sunna wala ani salafi ani sufi wala woludi to ko wala tu damatimi baw munu ye ton ko munu fiyen ka ba o teslamia yela tu ala utakra o ka tondro fu be ala ka kuma kan bulu tolabi tuma dola nanu ka fon ton fora nyonko abe fa nani fan sama bela yelena inko fan sama o ya parti bawde do ta bulu mzon to be dina ko ka tabi fo biwol na ani ko ala kara kote la ka lebani adam ya famu bo sufi uta sufi ni min ka suru nyonko na doni o madhhab koy mais sufi ya juma sufi ya sharia ma ina fo Abdul Qadir katasira na nyono Sheikh Ahmad Tijani katasira nunu Muhammad Madi Abul Azaim na nyono nunu Shadili na nyono nunu ya famu al Imam Rabbani Sarhandi na nyono nunu ulu ko kulu tayi sharia donc madhabu nani fana o katasira nyono ti sharia yawa bo yaye fam sharia bo juman kono de sufiya mi manatani fa ba bo juman kono tede different bu ñu ci balon madhab nani olu dana sharia sans fela ma ni fa ale kay be fa ni shole kay be lay ka sharia sans fela oh mais sufiya haqiqa olu tara islamiyya degré sabana maqamul ihsan olu tara nya wala ko sara ya famu de ya famu donc maqamul islami do intéressé la maqamul ihsani do intéressé la boni flabe ka ni islamiyya de wodi ato sufiya ire kinya kala gusi mo ba ki basra ta korno fana ala gusi to ko kama note nasro kebale de do bebalo maqamul ihsani kani barali ka nyasola way ala kada ka tasira bilbil dodi ala kada tuma dala bishi ka batu kede ambe sino la kamala kada ko ka sala kada tumbishi wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda ya fam sahaba mun tumbishi ka ala batu tlifu baka soma ala batu ya fam sunte ban wati be sumbala ala ko wode to ko mami nyasi maqamul islamiyya degré laban mi be ko maqamul ihsan bo sufiya kinya nyasirande do ani maqamu ani madhhab tigunu o kasoro yona olu nyasira maqamul islami la sufi haqam nyasira maqamul ihsani la do afla be islamiyya degré dodi olu be nyon soro o yoro la aywa ya famu o mais sufi munu fara ko maqamul sharia ire kan ken timno kan an kam ko tula tun am ko be haqiqa la olu tara shaytan fe olu ken tora la kaba Allah parce que be mi fulala mo jigo ala sharia de jige ni baraka ne sharia be mi nyina sufiya ko be soro ko soro be soro ka ala soro be soro ka noro soro be soro ka waliya soro be soro ka femara soro mais o sharia be kan min bela sema e be kan ko o sharia la gosi sufi munu bo kala wudi ko jugu blible aywa ite sufiya ani ba tabu tasira o kasuru nyona sufiya lo ni kala banti foyde nofe mo se ka si ala ma judi mo se ka si ala ma judi ni maqamul
ihsani sirai ya famu bon madhabu nani fana almam ka bara jumanye mo be se ka alama ci ci ko ni sharia lonni dili mo maka kitu di mo be abara ku so alala donc ka suru ngono yorola wodi ya to ka sufia la gosi wala ka madhabu la gosi ibasro o tigila mo ye mo defle parce que mo be mo fle ini filite ba foka do nawle sila sufia mo e be ma do juga do ko to sufia do o be ko tijaniya do wala mo ga san kama ko wa ibe tafla be munde kala nasra ka shere ko kabo abesi ka ala badure o mana ke sufia be mo se ala made e be stolat mun albe kan kala la ilaha illallah abi nga qur'an ekra aw yekelenya ay ma allah taala ila muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kwama wala ta'du aynaka anhum ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا دونك الله تعالى كو على كرم محمد يرمى كل ذكر كلام سوغما نيغرو من ذكر كسونيت لي يسيغول لنوفي او كذكرك ذكر كلام نون دي كوي ودي مقام الاحسانيه محسن مقام الاحساني بلي با فلو دي كوكا موبس كاسي على ما جوغو دي كولون كاتلاكا براتيك ني بلي با دو اودي ذكري بس الله تعالى كو ولا ذكر الله اكبر كو دي كابو باتو بي يا فامو مو كما ني يورنا امبي ديفرنس با دون يا فامو ني توجي فرقاتو توجي يا فامو ما هلو فنا صوفيا كو دو فرقاتو كتاسرا من كو دو يشريا ري دويا فوكاتا وا فمرو دو كو كا فو فمبه على وناني ونا وب فون كرا تشمان دو نكو على مو فاكرا مو bon ala kalimene de fambe nyuma be ajuhumambe a fambe minu de makanyele be wulatu minu de matembe minu nam o mo be mo atadilu minu fana de makanyele wote ma hila gosi o mo be bo minu de makanyele be wulde islam nyi mo ye minu ni profiter ka tonko ke ambe to la gosi ante ma shi wilanga tona fo mami yanga ton mo ye ante islam ya filatu ni wasbir nafsaka ma alladhina wala mbaf min ayandima ala yarakum muhammad mu wasbir nafsaka ma alladhina يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه يعني إخلاص سوفيا بياندي يريدون وجهه وتتوانينا وتنافونينا وتفورينا يريدون وكان نيا على كلام بكسر الله كسرني على لا ما هو على كذا كتاسر دي وسكا كبداية شودي ناكرا بداية درباسري باسري توقع دكا بس هو يرى توقع دكا سوفيا لا تقول كيف يكون مقام الإحسان مغو أسكي بكون بدأ مغو التوقع غانسان وبينك أهل التزكية أنت بس كتزكية بالقرآن كونه أهل الإحسان وبحدث كونه ما يرى توقع دكا سوفيا دون موين غانسان كما ناكرا أهل السنة والجماعة ولا كرا تليلاو هي توقع دكا سلفية وبيتها بدأ أيوة نمغون بدين جيزني توقع غانسان دي وتجني فيلي تباكا نينا ما يكون لأن كم غوزني توقع يبوفلو بمندكلا زيزمان بكني كوالدي ودي hali hadisa minun ko jama kurubi wolonla ani kononta alakra ko kabe betas ba ko fekelempe ko kelen ye jonye ko alakra ko ma ana alayhi wa ashabi ko ne alakra be min kan ani ka sabaw ambe mun ka o teke wala yo to ma fo yon baba to mun fo la yetende salafi de aywa sunna mo de wala shi'a de wala tijaniya de wala qadiriya wala to ma fo yon tijaniya sufiya aywa qadiriya shi'a sunna ube bunde kele ke wale ube zino de kana mo zin to gansanye shi'a de droba tigi jwa ko to gansanga ma wala ni yeti yani ebo juga ko pese ka to yeti yani gansan mo mi ko salafi ebo kona juga ko pese ko salafi mo kama o to mo be to flani filite ba fokata nawli non o tedina wo fo dina ko al amal wa qul i'malu fa sayara allah amalakum wa rasuluhu wal mu'minun al amal bara tote ايوه توتي ايوه على كلمه يا امين بون كيسون تو مسكتا ان شاء الله الحمد لله رب العالمين اي فاميالي بوسرو نينجابي نونونا سيسا امنا سي انغا استاذك سوالما نوي الاستاذ كمال الدين محمد بوياكي توري كابو انغولا جماناكا donc ay ningali ke ko ka ningali la se ima e ka se ka jabidi ama o ningali jumaye ko al hasan bin ali radiyallahu anhuma ko al hasan ka kuma do be no ye ali denye alaka janga bu flama o jumaye ko wala tujalisu alal ahwa wala tujadiluhum wala tasma'u minhum ko angana sigeni alul ahwa ye angana kuma sama nuche wa ankana ulame fana ko kuma alul ahwa mi fora afe ko oye mo jonundi bon ni fana nafaka bu kosobe ahlul ahwa'i nani moyreta al hawa man beta ani dungu fe watibe ka
ni dungo kura jumanye ala sago blali akira sago blali islamia mi fonte interesola min kan yere ni yembe tofe al ahwa ikatrin ka ke mode minu yerebu ka tasra udlaw yere ka fanga dola ina fanyo example chamo fo sansano firqatu kola balaw badu bid'a do anka ton chamo wanga jamana ka to do yela ko firqatu abe bid'a de parce que ye kelemin dola bid'a do Allahu akbar voilà uyuka parti min fana douala fube nasu ka ese ka nasu bolo tolmi ka kamera fo obi ka kamera douada wala ka defo do nyinala wasadron uluka tasren au ka twachola akatulu tala kana twala tala nimbela jilende bid'a yorowiye ya famu donc ahwa uye minun tara uyiressa gofe kato futo dra ko ahlul ahwa men nafa do biya ustad nafa bilibele be nafa ina ke keso ina ya fa fula jumanye bid'a ko problem be drakono ibina lo yande ka fo tinyere la anka bitlina bid'a ko kuma mun be fola la hara akun ko dantala dantala bid'a ko tene mi de dino ko mo be bid'a fula suni clé adama be kun ko sur la hara long dantala parce que be fola fen chama de ma bid'a sharia ma fo bid'a Allah au katasara de yafa mugoni bid'ai tabi katasara wajibi mo kan ko amul indi bid'ai otma bid'a kala aw la kra kasrabla o yede kasrabla o mala kra kasrabla non e katasara yesu ko kala kra kasrabla bon folo mo nunu imam maliku tlewla shafi'u tlewla al-hasan iflaka mun fo tlewla abe fo ndi mako bid'a mo ahlul ahwa'i de ulut ma fo mam ko bid'a mo ma dala hala be bidru bo mais bi abe fo mi bid'a duna kono bi ni ya jara fa atesore baklena mo ni wula hari domba de la kiba domba do nyama ya kibida adeke ese do ma beke bida mo yele voilà bon wodi ato qardawi ka livre mo le bana mena de ka daile ay bid au cité akoko islamia ko ba mun kerana don sira ka yona jeke ka bo hakiri juga kono akoko kale ta fuma bida abada ko mun ba fara bida ko fam yow tekilenye ko yede ko ka relation temi anka bit leni foloche folo salafu tumbe ko ke chugo minna ya famude aywa histoire ba munun kira ko ba munun kira islamia dine kono na makanyana katoka mo hakiri jigo kono kamo hakiri jigo ko mo hakiri be tawko ko saka tugula digi an hakiri be tawfolo mo ko ananyira kala haliya ko ame commencer ka comparer nyona ale ko relation timi bi mo ni folo mo che ko sira do redo aywa انتم باك تبين فيلم مثلك انا دوندو فيلك كده وانت توما خرضاويه فيلم فاكم نفق واكم بدعك فيلم بدعه يا سيتي ما ابي فلا فيلم رمكو بدعه بيادير دبري بنا من كفو بدعه تشوسيلا ما من ترى نيو نجي درون كان بي على كرا بانغ دوم بنيا غانسان او بتاول لك بدعه مو يكوك كومي على سوسولاو كوك حرام كباويه نو خرضاوي ما توفي لوني كلا باف بنكونو سلفي في المام مريكني شافن الشيمتان من فصلنا في ولو بتامين في بدعه كونشون سبب فوري كدا بدعه ala ya famu donc en kan crossi mo be bid'a fola question fola be posa ko ibe koro min dila bid'a ma ta'riful bid'a de fi ra'yika aborami iye koro min di bid'a ma bala kada kan ko bid'a kullu bid'a dalala bid'a be tundi mais e koro do di bid'a ma kunde bid'a ye o ala kada do fiyewa bara do fiyewa ayo bomi yo boy ka idede parce que ala kala ko bid'a de kenika tunudo mais ala kala ma bid'a re préciser ka fo bid'a koro de ni nye do e bani kundo fen ko ala kala ma feminke e ko koni fenye bid'a de mawludi ye bid'a de Lailatul Qadri na nyogona nun kulu nyama ya kam ko akli jiga ko ya safu la malere to yirete o ina fo badri do na nyogona wala ka sana ile do nun do ye nyogona je ko mo akli jiga ko akunye kam ko akli jiga ko ba mun temina de relation ka timani folo la haliya o che bo qardawi bu côté de bil akno foka to nawli ya famude bo ayo beleje ne ke bid'a ambi ne ka bid'a musa no ala ka do fiyewa ala kira mi fi ko bid'a be tununda danayne mais ala kira be yini kade ala kira muna bid'a yere kore jumanye e bid'a in koro bo mi sisan sikate minna abe foki ya boy ka hakilidilla aywa aw ka tasira ya fam tugo minna e ba fi ko de wajibi atoka ni ay mankante baduna ko bid'a ko no fonde do e ba sor tasira be loni kala bawde bo mi onyo aw ka loni kala onyo ni bulu fanala aw ko fam ya wulu masama lo ko ke bi tawa jawlu kan iye kelete wumo
ni yu ke bida mo yu ba nyon ke mesima don ye fitna le fitna wuli ibi sika mi wayu ala kray mi foka jeya qur'an mi foka jeya anka dawma mere tumbe mi fe duna kono bi mo ka femble anka to mu fen chama de haramu ye bi min ba fula odi ya haramu ye odi ya haramu ya anti mo shile metum abada fu ala ka fen fa ala yere ka fo ni fen ya haramu ye bi nasu sari wala ala kira ka hadisa sahalen jele foka fo ni fen haramu ye ame so ka so ama aywa men ni haramu ye ni bid ay dungo de fo de be haramu ya fe mi ni ya fle ala ma haramu ya kira ma haramu ya mo ka ide de ya haramu ya o man kanti ban ima man kanti banawa et puis ba fen fle ni ta o ti farnya ka conférence ka bida ka bada ay ibi conférence de ke fembe kanga jamana ka ibi fende ma bi ateka ita ka fo conférence be bi karamo babbe na conférence ke bi aka nayo ke dungo do ka karamo se ga bi libodo parce que abina koromi de samo bina kale net ala kara yen korof yoronyma abina fo nyanga idede wala karamo karsa kota ambela kare ka kuma do no fe o ka karamo ga kuma anto no fe de non bi ay rek koro ala kara mu de fale bu de fanyi abina problème soro da tu te karamo sisoro aya korobo o ka karamo ko ta conférence ke bi aka karamo nyana ou question ou bien la tege kan baba ala kaliman ya dama donc ne tumba fe an kan korsi bida ko kuma chamaina an ka base fe nyuma kasan ala yere fe min ta toma bi nasin bayinin ka foni ya haramu ya anko haramu ya fo moyi ala kray yere fe min ta toma ka foni fe nya haramu di an ka dawma ala kray fe min haramu ya mako bodila e ka fom ye tu haramu yali anti somo fo ka tabnawli waslamu tesama wa ode kelebe dunakono an ka tasira fam ya ci wa amo wajibi to kan fuka ta nyuwan fa isiri jamana kan al iraq jamana kan ibi min fa le bal islamedo la ilaha illa hu bada abe sala be sun ya famu ibe ala qur'an kelemi ko ibe muhammad kelemi ko afana bode ko mebe na fa sa ki ka tasira kadi ka tasira wajibi ya mo kan ni an sufi tasira me ni wajibi ya to kan numa ka islamedo ka dabla ni an shi au ka tasira ya amba wajibi be kadi muhammad ta fa be kafiri an ko dabla ni an salafi ka tasira ka fam ya chode be ka ta fa ni mata fa be kafiri fo de ka dabla ka loka fo de islamiyai ni tinto de ko firaqu tasraw islamiyai alay min jiki bitaqna ida ribai ibe bukhari muslim da ibe kitabu da ibai yaron kile ajele fanado o ay daw ma folo amma tlawla folo mo be kan kala ka kuma kan jere nguri sun tle kala ka kuma jele se kuma te femi ko la kara ma ka ibe ta man kambe be man kambe no fe ala ka limani adama donc kuma surma yimiye amba long anye bida awre damna way juma nye folo mo ko bida tu famba be ahwa na nyona ode wotu mancha folo mo tu mba fo famba bida ani ya jete madri bisika mo kan soro la wala bisaba wala bigata bidu me bita ka cha keme duriye aywa fen wo fe kura abe bida fen kura ko bida fen be bida donc folo mo ko kasira blala wala mabla salafu ka sira blala wala mabla blala anya fo fen cha mo ko salafi bida bi est ce que folo mo ko ya fama ko bida fen kura o kera Umar ye fen caman kɛra Umar ye tarawihu yɛlɛma ka kɛ joko 20 ye i y'a faamu dɔw ko bida laban ka so ka bida de bon kuranɛ farala ɲɔgɔn kan fɛn kuraw caman kɛra ala kɛra a taa te madina bɛ o wulila k'a kunbɛn ka tala albadru da ala kɛra mani si bida ye fɛn caman kɛra gɛrɛ ala kɛra yɛrɛ tile la ani sababu tile la u m'a fɔ a ma ko bida mais an ta bi ko kura bɛɛ ko bida kora bebe ko na meta sa beti ga datugo parce que hadi hiji ke ko non kata avion na kata aywa et puis ka wati do kere ko de umra wati ni shima kala kala ma ke sabau tlela na forani kokura da ma ke mankanti bandi afanya dro ala kra ko ni ka dabla ho ambeso ala kra ko ni ka kre ka daw ma folo ama tawla folo na tlela to mamni beta ko la kra ma ke la kra ma fe menge nyuma mbala juguma mbala do nyuma ye do juguma ni mais ala kra ko min ka to wode shimani donc ala kra ko min ka to fanye ala kra ko ay dabla mais ita me mo kilita du ko kan ko ala kra ko ay mawlud dabla o tafoti o te du ko kan ne wajuli me suni kilita me abada andu mako do dila ni du yo fodra mba fi ga na suirana ala kra ko ay mawlud dabla mako ala kra mi fanyo de fanye e ka ide kan o wajibi yankan amankante ban fuka ta dole mankante ban e ya fe ni harameni ka ide de ko fen kura mi ala kra ayi ya fe ko ala kra ko fen kura de ala kira ye bid ami fo fen saba de be dafa le fen saba fo de ka dafa la aka ke fen kura o ya folo aka ke dine ko o ya fela nanye a sabana fana ka sura tse ka tire ka bo dine makasidula no sosul amma fana ase ka tire ka bola islamiya fana gayatu fana amase ka kesere ka ta gayatu ma ni nanyo onawo a fo ne bulonde to ko bida na halo yera ntse ka wajiba mo kande me ne bulonde bida ay condition de ma ba be fu ka dafa la nga wala afensa ba wala amba ko fema bida tuma juma
han min be fola ta sunkle ko la krama ke dine ko la amaka make ne maswa mama bidati lono yi ka fon kele to be fo yon tere daliya ko de bambo yon na daliya di daliya be ska senanga kuma ya famu abe fo fama bidati wajuma ha ala krama ke bidado ay amadafa parce que yekele ndefo ala kra ko bidado dine ko fala do bidado ay hal say matla yefla defo mais bolo fo sabade kadafa ambe soro ka fo bidado aywa o ine ka famu yetuwe sabana ya jume sabana ba fo lote sabana di to ko sanno fendo be islam ya dine ko al maqasid ala qaida folo folo be dine yere ko qaida folo folo awwalul qawaid al qaidatu al ula wa di al umuru bi maqasidiha aywa fendo jijina la nyini de ala kira kutan sahaba kuta karata ito folo folo kuma la nyini yere juma nyefo hali ala yere kutan ibe kuma kala nyini de folo folo sani ka mofle ibe ala ka kuma la nyini de folo folo parce que la nyini de ala la wala indi ato akumana la nyini juma yembe fedo de nyino fe ngajom aw ko ne ala yere long aw ko mbatu nka yamari aw kake aw ko tanate o ta kala nyini wa aw de ato akumana wa aba fe akumana wasa ka kala nyini de fo anyo ala kere fana kumana parce que la nyini do di bala oda ta kumana o wani mo mo electricité bana wala ka kuma la nyini do di bala abo fa ko la nyini de fo mo ya adala wala ka sibe donc la nyini de konnembe donc ni mo no bla la dine ko barat nya ko mo dron dere mo na nyini do wala to o ya Abu Hanifa jina jela ki ko asabu rai Abu Hanifa ta ko no min ka gela le bulu wodi kuma ala kara ka kuma kan ala nyini fula yana ka se moma babo la nyini la ka so kana moma o bi parce que be mo de fula kana mais te basé mo kay kala nyini kala mo kara kun la nyini bi le bari ka mo la nyini ni ala kala bari adama ya famu de o 600 ça ما ليس منه من تعدوي ما يبياندي من أحدث في أمن بدأ يركب على كذا كم كان منا بافوكا جيا نعم نسبة ما دافع نتافع ما بدأ فوكا تاسا وأنك جمانين كمني سان جولي من بيفولا درون فين فلا بيفولا أما على كذا ما كدينه كوريدو ما مسك تيرك أبو دين لو توفر لك على كذا دنيو فرقة ما ليس منه كم مسك تيرك أبو لمن تعدوي دي على كذا يفهم فرقة أبو بلا شودي fo condition ala kare condition saba de fo ambe kanga fla de fo fen kura mana na dron ko la kara ma ke dine ko do bidado non ya fla de fo saba na fraka fen kura don dine ko de don mais est ce que amase ka tire ka bo dine la na ma se ka tire ka bo dine sa duna bida kono mais amase ka tire ka bo dine ci ko de mo ke ci ko fo sansa o fo de maqasidu de akasura maqasidu ina fo sansa no kata madrasa so jo ala kara mo ke sahaba mo ko teba mais ambe maqasidu flo jumanye madrasa ko a jora kada ko yumanka on ba kunde flo de ko de maqasidu fen la nyini ala inte ka loni cirindewa ha oni loni charni do teslamia kala nyini do yo maludu bora bida ko ka dani ka so ala ka madrasa bora kafo madrasa bora bida ko ka dande ka muna parce que islamia kala nyini odedo ala krama ke sahaba make ma be bida ko no parce que mali sa min huyroni o yoro de baba ko no aywa flana ina fo malu sana mo malu be ke kumane ko ya le malu ala kra ya kewa amake aka sahaba ya kewa o make bo munde ba tu abe bo bida ko malu bida ko na sana ambo lawa madrasa tay be ci ko medi o de bale fana la parce que malu fana kunde ko kala kra bunya ka ala kra kanu yira ka ala kra bunya yira ajuna ni bela jelena bo islamiyya dun ko ala kra to ka korta wara fa ana laka dhikraka islamiyya ko kala kra bunya watu waqiruhu ya zawa bon donc islamiyya ko kala kra kanu ka kanu tikenaka bon donc mauludin islamiyya kala nyini nyonta wala ma nyonta onu ye nyonta la nyini dia bo bidaya kono donc foka fen kura yana ka bidaya do fanga la nyini fle folo an islamia ka la nyini be nyonta wala uta nyonta kado avion kono kata hijila ala kara yokewa sahaba yokewa ha me munabe daga ala kara makeo dine ko fana tewa mais asaka fama bidawo oluka kuma la san abe do bidaya kono ni ko dron ko di ko kura ala dine kono abe bidade ni be do bidaya kono ibe condition fla de fo sawana farakan
ما ليس منه سبب ديماي من احدثني مغمي كوكراك فاكس كوكرا من على كرامك نانسرا وبنا دون في البيد اكلم بكما انك سكا كسد فلات بيد ادرنا كتفصيلات بيد فم بك فو بكن بيد افهم يرى اما كان كبا ان شاء الله على نوغيا بسكا تاكل كري يا فهموا دي دونك فلو يما سنو يا فهموا بوكو على كرام محمد من احدث مغمي كوكراك ولا مو كلي تعرفوا o yɛrɛ fana bɛ wala tuma dɔ wala jumɛn ye dɔw ko non ko kura ye jumɛn ye ala kɛra yɛrɛ ma kɛ hali ni sahabaw ya ko bida de don fo ala kɛra de ka kɛ o ka dɔw ye faamuyali o de to sahaba dɔw ye ɲɔgɔn jalaki ko dɔw la ko sahaba dɔw y'a kɛ n'o tɛ ni ko pisa ala kɛra ma kɛ n'o tɛ ni sahaba y'a kɛ n'o b'a bida kɔnɔ tuma ka t'i jalaki o kɛra ka caya hali umar yɛrɛ tuma min na a ye jogo kɛ tarawele kɛ jogo 2 ye dɔw kumana bon tuma min na u ye kuranɛ fara ɲɔgɔn kan dɔw nana ko tuma min ye kuranɛ fara ɲɔgɔn kan ko ala kɛra ma kɛ i ye bida de kɛ donc dɔw tun ka faamuya ko bida fɛn kura ye min ye ala kɛra ma ko de ye fɛn kura ye hali ni sahabaw y'a kɛ o ta bɔ bidaya kɔnɔ fo ala kɛra de k'a kɛ ala fa ka sɔrɔ ala kɛra de ma kɛ ni ala kɛra ma kɛ k'o de ye bidaya ye o de ye ka mɛn bon dɔw nana ko dɔw nana ye k'a fɔ n'a taara ten problème ba b'o la sunamɔgɔw yɛrɛ la i y'a faamu de dɔw ye yɛlɛma de ko non ni ala kɛra ma kɛ o ye tiɲɛ ye mais hali sahabaw fana k'o fana filɛ ni sahabaw m'a kɛ de sa an b'a fɔ an ka bida o ye ka idée nin bɛɛ tɛ idéw ye wa n ko nin bɛɛ tɔgɔ de ko idée jɔn y'o f'i ye ala kɛra ye nin bɛɛ wala ala ye tuma jumɛn nin bɛɛ ye mɔgɔw ka idée de kana ni idéw wajibiya mɔgɔw kan i y'a faamu wa donc dɔw ko tuma non hali ala kɛra m'a kɛ a ka sɔrɔ sahabaw m'a kɛ n'o tɛ ni sahabaw y'a kɛ hali ni ala kɛra m'a kɛ a b'o bidaya kɔnɔ o nasu da ma kɛ i y'o bɔ min ye ala kɛra fɛ yɔrɔ jumɛn k'a fɔ ni ne ma fɛn min kɛ mais ni ka sahabaw y'a kɛ a bɔra bidaya kɔnɔ o bɛ taa base a khulafa rashidin hadisaw de kan ayiwa ko ayiwa khairul quruni qarni summa ni khairiyya ni ismatu de kelen ye o khairiyya ni ismatu de kelen ismatu de kɔrɔ ye maa min ala yɛrɛ y'a tanga fili ma o de la batuli ye wajibi yan kan mais sahabaw tɛ masumu tɛ o abubakar tɛ masumu ye umar tɛ masumu ye masumu kɔrɔ ye jumɛn maa min tɛ fili abada maa min tɛ se ka don junubu la abada non o ye ala kɛra kelen pe de ala ka limaniya d'an ma an ka livre kɔnɔ ko arraddu bil burhani ala tubabi ta'ani sahabaw yɛrɛ fili min y'a don sɔrɔ an y'o fɔ a kunna jagafɔ sahaba tɛ fili o tɛ tiɲɛ kuma ye hadamadenw de don alaw tɛ hali ala kɛra yɛrɛ filila dunna kow la o ala kɛra tɛ fili diinɛ ko de la diinɛ fana yɔrɔ min n'o ye wajibi ye dɛ min bɛ ni ala yɛrɛ ka laɲini a k'a bɛɛ lase a tɛ fili fo ka taa dunna wuli ma yɛrɛ ka hadamadenya yɔrɔ o filiw kɛra ka tɛmɛ hakili la hadamaden de don a delila k'a fɔ minnu b'u ka tamaro fɛnkɛ tuma de la u b'a greffier la ale ko aw bɛ a y'u bali k'u kana greffier bon yala kɛra ka yamari labato o ma sɔn k'u ka yiri greffier san filanan nalen ka se u ka sɔrɔ bɛɛ sɔrɔ a kɛra nagasiba de ye u y'a fɔ ala kɛra ko o tuma a y'a kɛ nin ye dunako de ye ne ka ta ye diinɛ ko de nin ye ka tamaro ni foro dilan o ye dunako de ye ne kɛ n tun y'a bali mais n y'a daganda u ye tuguni parce que o tɛ n ka ko ye n bɛ se ka fili o la kuma in kɔrɔ de fɔlɔ a bɛ se ka fili dunakow la e taara mɔgɔw bɛ ka to fɛnw greffier u tun bɛ sɔrɔba k'a la e ka tila k'a fɔ ko non k'u ka greffili dabila u y'a dabila u tun bɛ sɔrɔ min kɛ u y'a nagasira u y'a fɔ ala kɛra ko ko nin ye dunako de ye ne de tun y'aw bali a y'a kɛ ala kɛra ta ye min o ye diinɛ ko de n tɛ fili min na o ye dunɛ ko de o ye diinɛ ko de ala kɛra tɛ fili min na abada o ye diinɛ ko ye mais dunɛ ko ninnu o y'aw ka ko ye n ka ɲɔgɔn ka exemple wɛrɛ di a la exemple parce que exemple mɔgɔw de bɛ ka faamuya kɛlɛ karamɔgɔ dɔ lamɛn ko ala kɛra tɛ fili fiyewu ala kɛra tɛ fili o tuma a bɔra hadamadenya kɔnɔ non i y'a faamu ala kɛra bɛ fili yɔrɔ jumɛn duniya ko parce que a mana dunɛ ko kama a nana ala ko de kama ala ko la a tɛ fili la abada diinɛ fɛn fɛn fɔra a tɛ fili a la abada faralaw la i y'a faamu mais n'a sera a yɛrɛ ka hadamadenya ma hadamaden ala tɛ o i y'a faamu o ka jihadi dɔ senfɛ o bɛ taa jihadi yɔrɔ la i y'a faamu ala kɛra ko sahabaw ma an bɛ taa gɛrɛ kɛ yɔrɔ la a ye jigi yan a ye jigi yɔrɔ in na ale kɔnɔ ko yɔrɔ in de ka ɲi cɛ dɔ bɛ jama cɛla u bɛ gɛrɛ pilanw kalama kosɛbɛ a ko ala kɛra e kan ka jigi yan ko an ka jigi yan a ko bon n b'a fɛ k'a lɔn ne kɔni ye yɛrɛ ka idée de ye wa wala ala yɛrɛ de ye wahyu jigi ka na parce que ala ye wahyu jigi ka na kuma fila to la bɛɛ de b'o kɛ wajibi don an bɛɛ bɛ jigi sisan n'a sɔrɔ ala de y'a fɛ an ka jigi an bɛɛ bɛ jigi hali n'an bɛɛ bɛ sa an bɛ jigi sisan nɔ mais n'a sɔrɔ ala m'a fɔ f'i yɛrɛ ka idée don n b'a fɛ k'o lɔn ala kɛra ko ala m'o fɔ n ye dɛ n yɛrɛ ka idée don a ko n'o don ala kɛra yan man ɲi an ka taa yen fɛ ala kɛra y'a ta bila k'a to a t'a la
donc ni parce que avec les plans long ni ya famude ala kara ya to atala bo ala kara ka fanga jigi folo na san est ce que on est filmé sur yona mais filmé d'abord non atala o mais atala ka dace ka kumala ko banka to ita nan ga ta kan ta jigi romina ina nyona o be kala kara ka hayatu ko na bi se ka fosa fo chama ya famu o mais ala kara ti filmina abada wodi dina koyi ya famu mais har sahaba fi dina ko la ni ko ngai sembulu ngopise no ta mbese ka bisa badima ngafla ñoko fi o mais karamo kamil la mena ko kirate fili bazela dalu min kan quran ko ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha donc a bazero de kan ka fo kirata ere ni dingo fo ko fenfe na ba fo fenfe na ba ke ka bebe bo ala ere de ro wahyu la kanama donc ko atefli foila ni aka fami jode ala kirate fili hawa dine de la dine de fora parce que ala min jiga ko dine de ate filo de la ka qur'an na man ko qur'an la ani qur'an ambe tun qur'an ra ma antunu haba yi jumanye min kadinye nyere ben sago fo o te fo dine la o mala kra sago ya sago mga kanyina ma ko na reka ni vola do tanya mba fa ejinya sanwa o ta sago doyewa aba ko ni mu masaza ko aba ko obe kanga greffier mi keniye aya dabla o ta sago doyewa ma o dina ko de sene ko ni fo to dina ko dewa donc ko fla be hawa ifan fla de وما ينطق عن الهوى فيما يتعلق بالدين الذي انزله الله عليه علي من جراكا تف اتا سغو فور لا فوكا تدناولي ايوه ما ايركا نيفو ابا سغو فوكي nka sago do nka sekere ngele fi dia asago doye loni bautumba bulo ya fam ayadi sahaba do mamadi douma ya kuma bade sago be wala sago te na sago tunda badi be mawo sago be na dire mi yamba do mo yin sago abu hurata yala ay loni min di ali mamadi mo shima duna kono sahaba ali ken ona be nyoko sono do min be sokono o be sokono kan long sahaba to be ko fede ali be sokono de min be sokono mo be karamo da fe sokono karamo da fe sokono be fen chamalo karamo ka ko la be ko fe talo o na da chugo do tsaka so yala ne zakara ma fa son tlawi da bakalama munu be na son tlawi am ñoko fe o be fen chamalo munu mana uta ya so ta kalama ne kele de karamo be de bete ya fama ayi lonni bili aliyo de surala mais abubakar ibn umar ibn usman nunu fana o fara ka makral na ayi lonni de abema hali abu hurayra ko hafiltu min rasulillahi wa ayni amma ahaduhuma fa bathtuhu amma al-akhar falau bathtuhu quti'a هذا البلعوم كمان ده الله اكبر دونك دي بايرا كفالا كرا اسغو بي كاتا اسغو كا باسغو كي من كدا يا باك يا فامو لوني فلادو شريعه لوني على مي واجبيه كقلا سبما ايو دي بيتي فين بي موسي علما فين موضوع الجنه كونو فين موكو تسماما فين باتو على كواي فين فكي ya famu abela seli wajibi ala kraka na mala sidrom balawdi bala yere no fe aywa do saka ko ibn fana fotu ala kra yere no ngone ndete ala diafo ala ko walau taqawwala alaina ba'd al aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al watin ala ka basu cirtala ya famu asaka sawo ko robna wodi ala min do anda talasi o sharia aywa o to sharia mais domini ala di ala krama ka niveau la o to ko ilmu foka bonyona sharia fana ilmu de yo ay fuma ko sharia ilmu shar'i mais lo niveau be o ilmu khassu de wiri ka muhammadu yade ibe to be dawla aka sanere ko nani fembora jom se ko ñoko solo ay fami jom se ko ñokonye gondo mi tone ala cena ala mo ordre dama ko famo jom se ko lo donc ala kala muhammad sallallahu alaihi wasallam abu hurairah ko hafizu min rasulillahi bi'aini koy lonni minan fla de drusi ka bo ala kiralla yirina ala kiralla lonni façon fla minan fla amma ahaduhuma kelendoi fa bathastuhu ko nyuchari bathahu yabuthu nyachari nashartuhu nyuchari ko di mo sharia yawa sali be gada sumbe gada ni kiti beta furu kiti beta na beta ay modiwa ayoti amma al-akharu me ko lonni fla nanni doi فلو بثثته نينكم بو فانا تشريكم يدون تشريكم من كو فانا دي بما نينكم بو كدرون قطع كابتك هذا البلعوم نين كان جلساني بلعوم يه دوغني بتمي غوني مي فيكا تا فو كير كونو يا فامني اوا
ni abe tige sagala abe saron kele ni ya tige be abe saron kele hali waraba ala ye waraba la fam yodla na e bega mana gra bi pro akaina wasa ay wa fonyo kana timi yoro soro jonyo o yoro yira waraba da o lo chugodi ete mona tata kuma ko yoroki na ye ni mina dron ata kono barakin ata ko kisa bi kle kan yoro de mafana jonyo fire qaddara fa hada de ya fay o ko ala fembe da ka be gide ka taka aka baraka yoroma ma dingren cinewa je ka kasi no fe ka no simi e o lo chori de rani e mundi bi bako sen no la mundi ba to e beta no ta ko do da ko jonya fay kaka jonya fe e o lo chori de ran cini bi ko lo chori qaddara fa hada ala de ya gide ka tama nan sero maduma no o nyu kaccala kalimane da donc c'est ça famu yara mais hadisa min fo abu hurela taka hadisa nye doka sharhu ye alla o ya ira ka fo ko abu hurela e flana min fo mina flana mina ya mina kirala ko ni akwa bodi mo maka akangone srabe tike kabuyi donc ko o ye kibara min kumena ke kira kofe misalala tieni munu kumna do dine kono kira kofe ina fo kata se Alasan ni Hussein nu fagaluma ani umara umunu benana islamia dine kono ani khalifa na nyon fitne munu kumna do islamu ni nyon che do na tawla ko kira ye o kibara de fo Abu Hurairah e ko asra na masongo de fo parce na ya fo umara umunu be ukana na fa o babo dugo nya kuno ay hal na keroy lon dugolendo o kore ala yi dinga falide na ma foto yi donc lon dole tumbala karabulo na kare mam ya ba foye aya fa Abu Hurairah aya fa munu yote ya mama fa munu yedon donc aba segola donc ala kira ka fo ate foyi foko aywa o kuma tala aba segola sharu yere dalu tala fila ay mba fa ko di fi men ali ye kortla madronde mbe tani uslubul ilmi de parce que minu bana mena duna berbe kankana me 600 ni dungo doni fodron bebe trela ambe mi fami dalela kan wala ni mi refole fle fikalo ka foni yere to te dugole ya bali o loni fona tun dugole de dum ala kara ma di bema ka fo do bina na ni frita be na wuli karsa de bina ni kiliya ni fali mena ken ko fa ya ni ko mena ken donc atki adun ke bagal ni yemo do be jama chela ya ni ya fo bi tigi fa wo whatever abura ka ka be fa afika koyi me jonyo fa ala do fo o do ka ide de o ala kara ma fo ko be mimma o ni nde o ala krama fo yeloni min dima dugola mbe nunde mawo man hadisa lawo woni dori bi dra dugolenda dirama naka ba fo abi fa o yeloni jumayelo ala krama fo ni mo mi ya fa mbo fi ka ide de fo donc sharia tigi ni na fo ibn hajar na nyona wol bi hadisa la ko jugo nyala no le fa mbula me ya famu mais do fana ko no abu ibn hajar haramadin de mi amma ko bela kala ko madla do ye ko robala do ye sufi fana ide do fana do akuna beni kasira tewa mais min nyai min sikati min na dron lonni dugolen do be ala krama di bema apanda ay sharia de bedi sharia de ala min dema ko ta duma mais yere kan lonni kerkele men ka muhammadu yaye ibo ikela de bolo danfen shi telephone ya di mima o ya ka muhammadu yaye ni no kan yola gare kan ya gara nyoy non ay ka chen ni ka karando am se ka kan jogo ngalo nan kara ko am ka gele ba ha karam ko ba sigle fa ka karane ya ka lonni ko ma ka nyoy ba wala kara nyoy se ka ke fuka to na wuli donc o lonni flana en tumba se godla o te dine min ni be mo ko fe kay ni ke o toy ay sali ay so toy way lonni wara da dugulem biye ni no obsaka ke ala londo min dugulem be akelen pide ba loyni ala ayadi alima ayadi Abu Hurairah ma ay lonu dia ka mamun kada ya kanye mo bawla lonu kada ya duma Abubakar no Umar Usman no aka mamun ka surala ay lonu do duma aywa na bete hakilo yoro fam ya wala kuma tu inshallah alul ahwa sisan tarifu surmanina ibsaka odama tarifu di ka suruya ina fo ngal kera la chogomi jone alul ahwa yi ba alul ahwa yi rek gansan jabili man no koy ya famu mais من فيه أنا لنفلك أهل الأهواء عند الحنفية أهل القبلة الذين لا يكون معتقدهم معتقد أهل السنة وهم الجبرية والقدرية والخوارج أي دورة فيها نيرة تسنكو دوالا بس كبيرك فهم يشوفوا ده يا فهموا ده والمعطلة والمشبهة نبي مغوكا كمالا كلي
kuma ti amunu be recherche ke yoro mi nan so ko kuma Mahmoud Lakali ma yoro mi nan ma so ma anto do ala ayo o janto ko mi matanye fe e pse ka kitay kun fe mais lonni kundi si kanka min fo man kam fo kallo do ta ya fo ya aya fa kuma labana ko ahlul qiblati ahlul ahwa'i ya nyokoro fi yere sago ke bagaw mo mon taw ni di mo be taw yere sago fe fa ka ke alaka kuma kan yu kam ko auto o mambo bulo o be jura alaka kuma na de o be jura ka kuma na mais yoro mun be no yere sago yere ni alaka ta fura nyonko wala ni qur'an fura nyonko ubu yere tata no to be la kra ahlul ahwa'i o be ala de ko ba kra de ko silabo de fanado aywa ya famure mais do yu boss la ya fana ko fana ñoko sosobe fana bi o fana kuma ka gri ko sobe ya famu o fana alex segona kira de ko mais tuma do la ñoni fe ko parti ko bi o yere ni o ka parti min ka du yere ye ni ala ta fana ñoko ko no na kira ta fana ñoko ko o to son ka ala ta ta o ta kira ta ta o bu yere ta de ta o be ala ka kuma kan wala ala ka hadisani o ba tlomi ka tlomi fo ka ta ko were dama fo sa oluka idin ka tuya ka boy ala ka ta ka boy o ka so ta ka boy ah we balawde o de bid'a تجو باي ودا تو خرادويا ولا بي اي ركوري فمي منافلي تني ماشي سرا كونو ولا ودي بي اي الاسلام يكا لا ني ما شي تني غونتا اني رت ني فلو اني فلو لا دفا اما سبانا فو باسكو انتو كو فين سبا مقاصد يرولا فين كورا من نانا ala kramake sahaba make me o bela dine ko fana do me o bela o te fama bid'a fa ka soro fende ma bi o masora kono islamia kala nyi o masika sora kono islamia bi ala kra bunyali fe ya famu kala kra to ko ta bo fe o mo lu bo bid'a ya kono qur'ane islamia bi kran fe karambe kan sira fen fenye kayo sani nanu ni bikni shit la kratlela ya famu de madrasa nanu ayi diplôme di ni shit ni fen chama de be ka chekke me chama nya bi ala krama shika saba make me mu yabo bidaya kono pe kan islam ya kala ni yote me ka mo la kra la yini de be fle wodi be fen ko fen fa ko bo bidala mena an islam ya kala ni ma nyon soro de wodi ni bidaya ye o makile fulani misali ala ina fo mo mi ya ka kala nga jamia la ka ba o aklale be hafla ke ka shahada bado dama ko bi ko ni anshire la ka fo ikara docteur yo na o te bidaye ni ste bidaye mais ni ko la krama fami ke bidaye ko ka be bidaye ko ni be bidaye o da to mi bidaye fo la a churo ayra churo ni do ataka la ayra ay ni gal ke kumina mega bida tarifu mi me ni tara o fe ni be bida me fe bakin de be do akono c'est-à-dire mi yere ba fo le ba so ka misiri yoro be bida ale yere ka ko ay be fem fe ke sunit le kono afan ba be bida avec ta umu ta bida ni be kitabu dal fe to semte kitabu kono ya famu abe biro mun kono abe kan ka sali de be mun kan ya be ka misiri be a fem pe ala krama shika sawa ma shike o da mo do be ka fo ala krama ke bida ala krama ke an ka dabla akan ka jofolo amma soma bada ala kray min ta to maka ka dabla o fanyi o bambo folo o yere make folo ala kray fe min ta to maka toy mo ko be kan ko gasun lan ta damu folo ko ala kray make ala kray ma fe min ke flado ni man bala jugu man bala do kan ya do mani mais ala kray ko min ka toy o de be mani o fanyi folo kelonte ha bo flana ya famu wa yunno sosul amawi usul amay jumaye qur'ane ko ala ko kanga do ko wa qala rabbukum ud'uni ay wala astajib lakum wa nusul amade ay duwa ke bo duwa formule nunu ne ko sano kan kana duwa formule wirata ko fa ala kraya ke cigo minna an ko ka duwa uta amma fo vraiment ibe na fendo ke bidaa ko ka soro bidate ala kra ke ma duwa ngene ke ma to en kan ka duwa ke duwa ngene ne ka besoin ala kra ka besoin te kele ne ma ko be sola so change mamba dola ala kra ma ko tola ah mba fa ka place de soro bureau do kono ala kra ka ma ko tola e ko ne kana duwa ko fa la kra duwa ke non abe ibe duwa min ke la be bidaa ko no pourquoi parce que ala ko ay duwa ke bo duwa du duwa façon kacha demande ga ya ala de wele abe duwa ko na bo bidaa ko no ka soro ala kra ma ke ye duwa min ke sahaba ma ke ma bo bidaa ko no pourquoi parce que en islam ya kala nyini ye nyonta yoro mi allah taala ko ay duwa ke ifna duwa de ko mais ye duwa de ke bo ala salatu kala kra kan ya famu ne ka salatu do la nyire sansan no yi salatu kala kra kan ala kra mi ala mi fo mo ke wa mais non fo ala kra salatu me ka kanyina mer ko fa ka to ko nyonde ah non o kuma be chaya de admin ka dire ala kun ka salatu ke nya salatu ke ala mais ala kra min salatu formi ko fonga ko rembe mi ka be salatu mi ka wati be e ka juma o juma ani to ke mo anya korosa fe be ka do kra do juma do fe ka
question posée ne ko minnu ko salatu wɛrɛ tɛ daga fo salatu ibrahimiya wala salatu min alakira yɛrɛ la n ko sini ye juma a ye to ka juma la o bɛ salatu wɛrɛ de fɔ u ka khutba daminɛ la min tɛ salatu ibrahimiya ye non jigi tɛgɛ dan de nin ye alakira ma kɛ aw kuma jɔ fɔlɔ sa alakira k'a kana kɛ voilà a fɔ mawludu a y'a dabila alakira ko k'a y'a dabila an bɛ to ɲininka o naso la i b'o yira n na mais n'o t'i bolo i jɔ fɔlɔ a ma kɛ i b'o de jɔ fɔlɔ parce que a ma min kɛ e b'a min kɛ la n'i y'a fɔ karamɔgɔ ɲɛna n'i ye conférence kɛ don o don bid'a kan i b'i yɛrɛ ɲini quoi o de y'a to i t'a min ko conférence kɛra bid'a kan abada bɛɛ de bɛ siran ɲɛ n'i y'a kɛ o b'i kale o don hali i bɛ taa yɔrɔ min f'i hinɛ bɛ mɔgɔ min na mɔgɔw bolo o don e ko alakira ma min kɛ alakira ko min kɛra kɛ o de f'a ye wa ma atakumu rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu ni alakira y'aw bali fɛn min na k'a taa tɔgɔ ma a ye nin to yen fantahu aw de bila mais wa ma tarakahu a ye min to yen wa ma sakat anhu a ye de min ma wa ma a ma fɛn min kɛ non o ma fo wa ma tarakahu rasul alakira ma fɛn min na k'a y'o dabila o ma fo wa ma sakat anhu alakira ye de fɛn min ma ko k'o dabila alakira ma fo a fɔra de ko n'a ye fɛn min k'a tɔgɔ ma k'a fɔ a y'a dabila wa ma nahakum anhu k'a taa tɔgɔ ma a ye nin dabila a ye mawlud dabila parce que a tɛ daga jɔn y'a fɔ alakira an bɛ sɔrɔ k'a fɔ i kumana sisan mais alakira m'a fɔ a y'a to yen e ma se k'a fɔ alakira ko a y'a to yen i m'o fɔ o de fɔ kɛ mun i t'o fɔ parce que a daliya t'i bolo n'i y'a fɔ i bɛ minɛ sisan i bɛ nin ka nasu la a bɛ yɔrɔ jumɛn hadisa jira n na k'a ye mawlud dabila i b'a jira n na Qaradawi ɲɔgɔn lɔnnikɛla baw a ɲɔgɔn kɛmɛ joli bɛ dunɔ kɔnɔ u bɛ kan ka fɛn walawala ka walawala minnu bɛ diinɛ maqasidu filɛ tiɲɛli bɛ fɛn min na tiɲɛli tɛ fɛn min na fɛn min bɛɛ b'a dɔn mawludu nafa bɛ kɛnɛ kan a bɛ alakira kanu di mɔgɔw la a bɛ alakira bonya jira a b'a jugu malo a daraja yɛlɛnni de don ka kɛnɛ alakira mandiya mɔgɔw ye ko b'a ye koba minnu kɛ k'a di a mandiya mɔgɔw ye k'a daraja yira bɛɛ b'a dɔn o kɔni ye silamɛ ka laɲini de ye i b'o dɔn nɔgɔya hali n'i b'a la gosi i b'a nɔgɔya dɔɔni sa ala ka limaniya d'a ma o tɛ filanan ye wa nususul amma la saba de don a ka ca saba ye n bɛ da saba ma fɔlɔfɔlɔ tɛ maqasidu ye wa al umuru bi maqasidiha silamɛya ka laɲini fɛn kura ye n'a n'o ye ɲɔgɔn ta o bidaya kɔnɔ ala kɛra ma kɛ sahabaw ma kɛ nka ni silamɛya ka laɲini ye ɲɔgɔn ta yala waati bɛ n b'o exemple kɛ ni ala kɛra ko saga bi duuru saga bi naani ko ayiwa saga kelen y'o jaka ye Abu Hanifa ta ko a warima bɛ daga parce que ale ye maqasidu filɛ a ye ala kɛra ka laɲini filɛ minnu ko tɛ ala kɛra ka laɲini filɛ olu ko ala kɛra ye saga dɔrɔn de fɔ saga dɔrɔn bɛ o warima tɛ ɲa i y'a faamu wa mais Yusuf al-Qaradawi ye jaabi di a ko olu kɔnɔ ko Abu Hanifa ta ko de ye baara kɛ ale de ala kɛra ka kumakan bila k'a ye baara kɛ n'a ka idée de k'a ye wari ko min kɔni ye k'o y'a ka idée de ala kɛra ma wari ko f'i ye a ye saga de f'i ye Abu Qaradawi ko ale de ye baara kɛ ni ala kɛra ka kumakan di ye ani minnu ko saga dɔrɔn ko nin ye baara kɛ ni ala kɛra ka kumakan farikolo de ye a farikolo bɛɛ dun ye baara kɛ ni ala ka kumakan ye de donc a fila bɛ baara kɛ ni ala kɛra ka kumakan ye olu kunna k'ale ma baara kɛ ni ala kɛra ka kumakan ye k'a ye saga min bila k'a sɔrɔ ale yɛrɛ de ye baara kɛ parce que ale ye ala kɛra ka kumakan laɲini de filɛ n'o ye fantanw ka nafa ye n'o tɛ ni saga ko don a tun b'a fɔ hali ayiwa fini feerelaw ma julaw ma k'aw fana ka saga de di ayi a b'a fɔ saga ni saga ko de don a tun b'a fɔ k'u fana ka saga de di o a tun b'a fɔ sɛnɛkɛlaw ma aw fana ka saga de di donc ala kɛra ka ɲɛli tɛ saga ye a b'a fɛ min bɛ min na i k'o di donc sɛnɛkɛlaw aw ka sɛnɛfɛn di bɛgantigiw aw ka bɛgan di waritigiw a ye wari di donc fantan ka nafa a b'o de filɛ la wari fɛn min fɔra o yɛrɛ tɛ wari nafa n ka nafa de don i bɛ 5000 saga di dɔ ma wala an ka kɛ 20,000 saga ye o de ye ka jɛka ye i b'o d'a ma i bɛ saga in d'a ma a ko i k'a kɛ wari ye i ko non sariya tɛ sɔn wari ma non n b'a saga ma de d'i ma ale dun mago bɛ wari de la a e yɛrɛ mana ɲininka n k'a wari i ma d'i ma wala n ka a sagalama d'i ma bɛɛ b'a la a b'a fɔ non vraiment a wari ma de d'i ma 20,000 o tɛ taa ka dan bɛɛ bɛ taa sagama d'a ma a bɛ obligé ka taa feere waribatigi b'a fɔ ne t'a feere ne kɔni b'a ta 5000 de la awa ale dun mako bɛ wari la i tɛ dɔ fara kan non i tɛ i ka taa ale dun mako bɛ wari la a bɛ obligé k'a ka 20,000 saga di 5000 na i y'a faamu donc sisan a da dira jɔn na fantancɛ a da goyar'o la parce que a ka 20,000 saga a nagasira ka taa bila 5000 na a da goyara la dɔ bɔra a ka wari la bon nafolobatigi dɔ farala ka wari kan parce que 20,000 saga a y'o sɔrɔ 5000 na 5000 kɔtana ale y'o sɔrɔ donc ala kɛra ka laɲini yɛrɛ de wulila a kɛra fantan ka makosa de k'a kɛ nafolotigi ka mako sɔrɔ ye k'a sɔrɔ ala kɛra y'a la wuli fantan ka nafa de kama hakili la o ye exemple suruma ye sabanan ye jumɛn ye sisan o ye ghayatu ye saudiya yɛrɛ karamɔgɔba dɔ de bɛ yen saudiya la kan fatuwa bɛ n bolo ye fatawa a ko a kɔnɔ a ko kullu wasilatin tuaddi ila ghayatin falaysat bi bid'a ale ye ghayatu filɛ fɛn kura min nana an b'a filɛ a b'i lase juma ma
akonna ya soro ni ya kabila se islamiya kala nyini do de ma ote ko haya islamiya e fami nyini ko kura do nana atira se ala so ma bila se o fen keli de ma aw ghayatin la nyini ba bobida aya kono ni kuma bati to bi fen kura chamanye ala kramake sabon make dine kono me kana fo bida do folo iba fele ndoko ni fay mbala sey dum mandema na sora bila se islamiya kala nyini do de ma o ba bobida aya kono me na bila se fen de ma fen islamiya ire tanadoye fen kura do ma bila se fen ma o te islamiya sawoye islamiya tanado o de to ko bida aywa voilà fama kana mi ko suriyati inshallah voilà bo sa question be question jabi ko ahlul ahwa'i ko rajumanye kitabuti ko ahlul qiblati ko maya ko konfe mo yira don koy munu banya si konfe ka salide munu be nga fuma ko kafu ko koroside ahlul ahwa'i ahlul qiblati alladhina la yakunu mu'taqaduhum ma uka i'tiqadu ya famu i'tiqad de yukalli fambe ko bisuna liman ya bulu la mu'taqada ahli sunnati an sunna mo tatekelenye kuma bade bien فايتر نينا بولونيكو يا فهموا اما فهم معتقد الذين لا يكون معتقدهم معتقد المسلمين ما فوتي ما فوتي انتبهوا اما اسلموا فو اهل السنه اهل السنه دو اسلام يا بلو فرا دودي دونك بارتي كو باكون هالسا ايوا نو ني كفهم يلا بارتي كو بي ناتون كودي لا يكون معتقدهم معتقد المسلمين ام با فكر اسلام كو يسيسا وقت ما وقت كلام كو اسلام كو سرابلا ay mulu kasrabla men yere na sanno ako hawaye jonye ma munu ahlu sunnati mumbu kunna ala kula ya famo ko dedo et donc c'est exemple de mon agno na wala ya famo de bo ina fo munu ba fo sanno ko allah taala abi al arshika ya famo donc do be no o sunamo famba bodika ala kodron arrahman ala al arsh istawa ala korta al arshika donc o kore al arshika ni sanfila ala de bi ma be ci gomi antalo min ghairi tamthil ila ghairi mais do be no o be kalima tawilke ka fa bani sanci ko te de ka korde ko allah taala fembe karaba fa ka karaba sila al arsh fanama o tawiliye woti al sunnati salafi ka tasira o yabla ya famu mais yoro façon nuna kuma de bien yoro ina sanu joy tay sawaba kuma dola kuma be donc an ta fo ma ahlul ahwai wada tun kuma inkan ka wala wala ka fo mo mo suna mo ka tasira bla ka ahlul ahwai ni kuma inkan ka wala wala non suna mo benafe minkan ya famu de ote slamo yara de benafe minka ko de blade o de kujugi aywa ya famu mais ahlul ahwai fana tasira kula nan tarofe o de kure sasa suna mo ka tasira aqida la mo nyo bla o ba fuma ko mami tara ni dungo fe suna mo tara mi fe ma tawfe ma be fledi ni kamba fana da an ka se kolo ni kanta da o fana be fle ina fo mo ko sala suna mo tasira ko ala kortala ala arshika be go kortalite ko ko e krabalide ba an ba fle parce que afana ngane ni mani bakono ale kono nan ko kortala ko be tayira ka fuko ala sigile mbakande ko fakka sigi fenka ko harama denka mankutude o kafriya de ande be sigi fenka ala sigi fenka ya famu o kam ale burla ale ma korke kortaliye ale ya korke ko allah taala fembe karaba aka se fembe karaba fo karaba tarase fo al arshima ko be baka se kono ale istaba koroko yede mo esko tigila mo ko ahlul ahwa'i doye benkene bo kanwa ne bulo kan kaflede parce que kambe nin tigida ala ka foti ahlul ahwai akuma kacha ma fati fore mene ken ta fama parce que kamba tigida afana be kangani ya tanzihude mun ko suna mo yemin fo ale mun fana yin fo abe kangani ya tanzika ala senja de ka fo ala senja de do fem man ka fo ala man ka fo ama wa fle be kangani ya yode me ko tasro de ma ke kilenye donc ni kuma in ka gele me kuma ya rasulman yeminye akani koro yin de yen nun fe ya famu donc ahlul ahwai ko raju manye ni nyanyo konodo munum bolo sansa no munum masonka fo ala kortalembe ala arshika ko yu sago de fo sisa o ye qur'ane na su sago bla sanno o tarafu ko ala ka karabali donc o daliya tu bulola donc bu jete al ahwa ina nyo nawi non ne kan te taw fo ko so ne ba fo ko masala khilafiya do ambu ni ka daliya mo mbaw bulo ni daliya tu bulot ma masonka al ahwa mais daliya bu bulo amba ko masala khilafiya fo nyo nyade bala o ine ka famiye chugoy Allahu a'lam c'est ça ça exemple di
ما منون كمعتقدون هل سنة مو كمعتقدون ينوع فنيونا معتقد كوري جمانية سنة مو باللي من يمبر سكون على يجوني ولا على لانيا مو كان كموند بلاي كنا كتا على كولا على كمان كتب بتشودي مو كان كي كراسي موند man kana kunna kata ala kula kana fa ala be tanga sura tete wode mu otaqadu disku fam bena mo kunna kata ala kula wode mu otaqadu ye wa min sunna mo ta fara nyon ko de ahlul ahwaiye atlaka exemple de ina fo jabriya yame wal qadariyya wal khawarij wal mu'attila wal mushabbiha aywa wa chaka ni mun koron ka fo kilin kile mo ka sekalo bodunde ahlul ahwaiye fo mo gobulo unde bid'a mo yo fo mais bi taw tara mawludu ni fem sen chaman do ka be bid'a de folo mo ka bada wolu bulo nde bid'a mo ye ka so hal ni bid'a mo yara akan ka file folo ni kante min da de folo akan ka jatemina ni kante kambe min da akan ka jatemina donc o exemple de ko jabriya e jonye minum ko la tege kola ko ala yere de be karaba ki blay be femi kela ni kara shungeli kela yi inota ala di karaba ni kara jeniya kela yi inota ala di karaba ni kara mo fagala inota ala di karaba ibe ko fen kela nyumanda fana ire nota ala di karaba kablala ni kara bidikuru kela bay islam nyuma imi ire blala ala di karaba ni kara dikuru kela bay imi ire blala ala di karaba ibe nyuma fen ke ibe juguma fen ke ala imi ire ma shike ala di karaba kiblala do oy bid'a jugu badi fulo mo ma fulo bid'a ode hawa yoyede woni be famu ni malu mo tekelenye ala kalimani adama parce que ni islam ya kala inte yonta rashi yaye ala kalimani adama donc c'est ça ou jabriyata wal qadariyya fana jonye wodi ni contrôler mamunu ko harama dembe fen ke ndako ala sentala yira de nodo ni jene ya min ke yeshnyali min ke yedlo min ke be ko jugu fen kela ala note yira de nodo way be nyuma min kela fani be salim min kela be juko min kela be ala sosomi ala sara min kela e be dikuru ba min kela ibe la haliya nyuma fen bila ala note e de yira bla bela ka ala simbala tew ni fana bi ade ni fana away ko tasma sere ala ka bekala ni yore ki ran yoro bala oy ko juye ka beka yire ni yore kala ni yoro bala ani ka bekala ni yore ki ran yoro bala afla be ko jude ala ni yoro be e ran yoro bala odi sunna mo kata siray ala ni yoro be e ni yoro be e ni yoro jumaye yoro mi kanga nyangi wala ki sara nyumana o yoro de itaye yoro min na sika ke fo ala yere ko hali nyumani ba fe ka ke fo ala ki demo la hawla wala quwwata illa بالله العظيم على كلمة يدام دونك سنو وتاني وكفنا كو والخوارج كفنا أهل الحوائد خوارج يجوني من تاريجو علي يرني كوما سواك تاسرما أكتليلا وما سونك فرقا تماما من جهادوك تمامنا على كدينة كما وما سونك فرقا أيوة يا فامو ويا سوسو يجوني هذا ولو فنا أهل الأهواء ودوي وتوغان كتوغ بس كتوغ دينة يمغباكو ويواجب ده لما كسوغ توغو نيكا إيدي فصون دويه وتما يبجيتك أهل الأهواء والمعطلة معطلة ويجوني يا فامو ده المعطلة wodi Allah ta'ala kam mon kutu do fo ayere la Qur'ani kono ya famu e kata fo non nani fo alama tebbe anka ko yelema wodi mu atelier atala nassa fami fura ya qurbala itara qurwere dama aya wodi atalta nassa nasu nana me ebolo ni nasu fo danger bala ina fo ala kuma ay rabulo ka yoro mununa ya famu wala ala ka kuma ya famu anyaw ka yoro minna ana nyago naw wala ala ka kuma atlo ka yoro minna do ebolo ni afora ala ya fo chugo minna yele ni ya fote donc ya famu de awa abetake ebolo akoromay donc iye kumoni yere yelema ya famu de iye moni yere yelema ka ba chula parce que na koro dira ma ebolo abetake jugumanye donc iye mo koro yelema ka koro dama wodi ta'tilu ya famu ka soro akoro se ka dama ka soro iba fo ala tani danfo ta tekele ala be yele ke danfo be men tekele ala be mele ka fana mele ke ani danfo ta tekele bolo ba ona bolo be ala la me ala bolo na bolo tekele an bolo fo ka bolo imaya an bolo filani ma te fo ala ma ko fendo ala fa ko ma fenye ko yoro do bolo ko bolo o te fa de ni ma hana ma de ni hanna fara bolo bala abja ka bolo yere ni be bal harma de ni bolo bala ma te ko yoro do sabale ma bolo ta ho bolo ko no bala na nyona o te fo ala ma donc ta'til de korodo ala korodo fa yerema wala kiray ma kudo fa la bo koroni e ya bla pew parce que na fora ala ma bolo lebu bala donc ye ta'til ke mo fara ti daga sunna mo bolo wal mushabbiha de minum be ala sumaka dan fewma shabihun
ay na fara ala be melika dron ale basum hada madem maguya hada madem nek abe melika klum ma fana la de jago ngone be alala na fara be kuma dron ale basum hada madem ale be tashbihu de kasmama donc ba sura dabe ala fana la nyimba la hona nyona no na nyona fana bala na fara ale be fleka dron bab ale be nal kuna ko dum anya nek sef la mbani ba sura ala fana nek sef la bala ale be ala kam man kutu suma dan fe ondema oye mushabbiha oye donc ni yak len koroye ay fonni mako ahlul ahwa'i sunna maqbulu aywa من الأول كوري فهمنا إن شاء الله إن شاء الله سيسا فهمنا أمنا سي ينغالي لاباما وي أمبالماك الحاج الحسن سيسي كابو فرنسي علي ينغالي كي كو على كراكا دوو تيلا كو دوو جمع دي كانونين دو إبسيغا مين كي كابورولا donc ayi ningal ko la ko ka o ningal la sima o do façon kacha suye so do be no oye ina fo ka qur'ane kara wala yere segona do ko ke suye bon oda amba fo ala karama ke ya fo chomina sabo fo na ma foti mo be daga ka danfle kami foni ani islamia ani do be do luwa ko no kaba ani islamia kala yini be nyonta abi do no social amo jikor lala donc ali bo bidaya ko no ya famude mais c'est ka fo ala kara ken yake sahaba o yake wana sura kala ni ala kara re mi fona ke wode ken kan ya be mo hadisa do flani روي عن ابن عباس رضي الله عنه في صحيح الترمذي كسنن سهلين كنو ابن عباس حديث ذلكني وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم قال كرتم بولو صحابه لكرا اذا خرجوا الى المقابر كتكبروا سولا نوبركو بتكبروا سولا على كربو لكرا وكان كموندي فوي ان يقول قائلهم كو كلو كلو نوبنا كما كبروا سولا فو على كركو ايافو السلام عليكم اهل الديار من المؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون أسأل الله لنا ولكم العافية ودي مغم بافكا أكيرا كراي تاي أوفنايني ونأتي مغم يقرأ نكرا سوي يري يقول هو الله كراي يأتي كرسي كراي يقرأ يردو كراي وفناتي حرابي فو يغن يكني بالا أني دلياكو دلياو فو راجو إنيتي لا كسر فلا بتاولا أني مغم بافكو ديتاي بيسرو هل ابن تيمية كما بيبولا يا فامو دي إن شاء الله أنا كان دي يدام donc akuma ta korofo ala kra koko do mu kanka ke suye ni duna kaburu sole kanka min fo suye be kanka drusi ba fo assalamu alaikum ala ka kisi bauka ani ala ka kisi foli fana bauka be fla be benya parce assalamu alaikum be ke foli fana e ala ka kisi bauka ala ka kisi mi foli kanye wo fana bauka ahla diyari أو من يسود كويه من المؤمنين كبو مؤمنون أو بمؤمن يسكون كبا بنمو اللي بسكوا بسكوا على كولا ما هو كان بيعلى في كبا أو بموندو من كنا أو دالين بيعلى كولا كاتب بنمو قبل كان بيبينا بتما من المؤمنين أو من دالين بيس أو بسكون بي من لمن يسوي أو دالين بيعلى كولا أو دالين بسكوا كونا أو دالين بيلهرا كولا أو كم مثلا كوي أو نيا يرلا كبا على كيسي فولي باوكا أيوة وإنا أو من فلاني أو من بدنا كنا نما سافلو إن شاء الله نادر علي ني على جنما بكم لاحقون أن فنا تقتدوا أكو لاحق به دي ترى ورا من فنا بلا مقتاي من توريكو يترى ورا من فنا تاي وقت ما دون لا أن فنا ساتو دون كان أوسر كبرو كنا يا الله أسأل الله نبين على فلنا أن يردنا كنا يا ولكم أن أو من بكبرو كنا نية العافية على كان بالعافية عافية جمانية يكال العافية بسرعة يوتي سر الله ya famu tasumatika nyangitika ndina kuna damba hali banatila bana foitila kulo dimitila ya dimitila foitila odi afia toro shitika illa afia lendo ambo ina Allah taala ko kawye aywa wani foni suwere ndo kan ko sube menya ala kiraye ka duwawiye ya famu atora sa hadisa ira kata tente ko sube ni tanzoro mbetoke akani fora yako ruwiya sighatu tamrid de no fora hadisa la dron amel shikala ma la bana ka fako sahih tirmidhi kabro de kono di atansare anya la kali وكره صحيح الترمذي نو كرادرون وبيتر ابن الباني يغنو وبسنن النسائي سنن دلا حديث من سهل كو تو دا كو صحيح النسائي والترمذي فنك حديثه يرمي ضعيفيه ابو ببالك تو كرمان درون او كو صحيح الترمذي ونا يغنو نا كرو ودي اتو انفرينا كلا كلي وتامبلي كل كتاب سكلا اللهم صل على محمد وسلم